la a fulunguto la an bena ɲɛfɔli kɛ aw ye ni waleya ninnu kan bi Dɔnki Baro kɛnɛ kan. An lamɛnbaaw ka sanga ni jamana lakana ye Bajangara marabolo kɔnɔna la dɔgɔnɔw ka yɛrɛ lakana jɛkulu n'a bɛ wele ko Dana Ambasago olu ka wulikajɔ ni cɛsiri a kɛra sababu ye ka dadigi kɛ mamurutilen caman na. An bena ɲinili kɛ aw ye bi Dɔnki Baro kɛnɛ kan o waleya ninnu fana na. An balimaw, an ka minisiri min bɛ yen ni ale tɔgɔ ye Seydou Lamine Traoré n'a ka baara bɛnlen bɛ dugujukɔrɔfɛnw ani sanuko koɲɛw ma. Ale ye walawalali kɛ an ye Mali sanuko yɛrɛ la. An bena an da don o fana la bi Dɔnki Baro kɛnɛ kan. Ni ne ye kunnafoni balaw ye, an bena dɔ ɲini ka fara minnu kan k'o lase aw ma bi araba Desanburu kalo tile 15 san 2021. Nɛgɛw u bɛ Amadu Gine bolo. Aw bisimila ɲɛta Dɔnki Baro kɛnɛ kan. Ɲɛtaga nana aw nale jama bɛ sewara n'aw mana ne mana a tɛ ɲɛnabɔ aw nana ɲɛtaga yo aw nale jama bɛ sewara n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw, farafinna jamanaw ka kelenya tɔnba CEDEAO olu kɛlen kɔ ka ɲangini ta ka bin an ka camancɛ fanga maaw juguya la min kɛra sababu ye maa 100 ani maa 49 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko minnu bɛ camancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaya la bi k'a jira k'a fɔ yamaruya tɛ u bolo u ka se ka taama ale ni u bolokɔnɔfɛnw n'o ye nafolo ye ka ɲangini bin o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kan. O kɛra sababu ye kari tɛmɛlen n'o bɛnna Desanburu kalo a tile 12 ma hakili jagabɔkɛla Mali kunkanko yɛrɛ la. CEDEAO maaw y'a jira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔw la olu kɔni bɛ a laɲini k'a fɔ Mali camancɛ fanga a tigilamaw u ka se ka u jija min ye kalafili koɲɛw ye u ka se ka o ɲɛfɔ diɲɛma ye ale ni olu CEDEAO maaw yɛrɛ ye sani janvier kalo cɛ san 2022 o tile 31. O waleya ninnu n'i y'u ta k'a lajɛ bi min ye Europe gun jamanaw fana ka fara ɲɔgɔn kan kuluba ye n'o ye Union Européenne ye olu fana ye CEDEAO maaw kɔni u ye u sankɔrɔta u ka ɲanginiw la ka ɲɛsin Mali camancɛ fanga tigilamaw ma. O waleya ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ Union Européenne maaw ko olu kɔni bɛ min ɲɛfɔ Union Européenne gun sanfɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ dɛmɛ ta ka a ɲɛsin maaw ma Mali jamana kɔnɔna la k'o dansigi ka kɛ o waleyaw la ka sabu kɛ olu fana y'a jira k'a fɔ ɲangini ko in a bɛna to sen kan olu fana bɛna ɲangini ko in u bɛna a sinsin kosɛbɛ Mali kan. U bolola nafolo ale ni u ka taamaw o bɛɛ lajɛlen fana o bɛna ɲɔngiri. Kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ni waleya ninnu bilala sen kan k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye an ka camancɛ fanga tigilamaw ye ko u kɔ bɛ dɛnɛ la ka sabu kɛ u ko min ye kalafili koɲɛw ye dama don olu la fɔlɔ lakanabaliya fana o ɲɔɲɛlen don an ka jamana kɔnɔ min ye an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ye ko o fana bɛ ka nagasi kosɛbɛ. U ko nin fana y'a waleyaw ye a siɲɛ fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ ten a kɛra sababu ye min ye Mali jamana kɔnɔdenw ye u ye nafolo bonda dɔ dayɛlɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɛmɛ yɛrɛ laɲini maa ma de bɛ Mali kɔnɔ n'u b'a fɛ ka camancɛ fanga tigilamaw dɛmɛ u ka se ka taa kasabi dɔ bila nafolo bon yɛrɛ kɔnɔna la. O waleya ninnu b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni san ani waati dɔ bɛ ka fara kan Mali yɛrɛ kow la min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba CEDEAO olu ka hakilinaw na u ko sani janvier cɛ laɲini min kɛra an ka camancɛ fanga tigilamaw fɛ k'a fɔ kalafili koɲɛw a ka se ka kɛ février kalo tile 27 san 2027 ko ni o waleyaw ma lasabati min ye olu ka gɛrɛndɛw ye k'u na dɔ fara kan Mali jamana yɛrɛ kan. O waleya ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ o ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Mali jamana ma. Nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi camancɛ fanga tigilamaw maaw don maa minnu jijalen don kosɛbɛ. An b'a jigiya k'a fɔ ka sanga ni nin waleya bɛɛ lajɛlen ye jamana kɔnɔdenw u ka danaya n'u y'a kurakuraya camancɛ fanga tigilamaw kan n'u ye basigi baliya an bɛɛ lajɛlen k'an fanga kɛ kelen ka caman bɔ o la. An ka camancɛ fanga tigilamaw dɛmɛ finitigilakaw ka se ka kunnafoniya sanuman d'u ma min bɛ se ka kɛ sababu ye lakana ka sabati jamana kɔnɔ ni o waleya ninnu la sinsinna a na kɛ sababu ɲuman ye ka se ka jamana la kolosuma. Ɲangini a mana bɔ yɔrɔ yɔrɔ jamanaw faraɲɔgɔnkan kulubaw u yɔrɔ ka ɲɛsin Mali ma ni malidenw ani finitigilakaw ani camancɛ fanga tigilamaw ani marakɛbaw sera ka ɲɔgɔn faamuya ka furukufuruku dabila ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ
ɲangini mana na cogo cogo an bɛ se ka an yɛrɛ bɔ. Ala k'an ka jamana kisi. Mana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko. An balimaw sigikafɔ n'o ye Assise nationale de la refondation ye n'a kan ka kɛ sababu ɲuman ye ka se ka Malikura joli baaraw la kolodu a la sabatira an ka jamana kɔnɔ kabini dɔgɔkun furancɛ labanw na. Wulikajɔw u bɛ ka kɛ marabolo bɛɛ lajɛlen na nka a yirala k'a fɔ min ye marabolo ye n'olu bɛ kɔrɔyanfan fɛ i n'a fɔ Menaka, Gao ale ni Tesalit. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ o yɔrɔ kofɔlen na ka sabu kɛ kunnafoniya dɔw y'a yira k'a fɔ sigikafɔ a waleya ma se ka lasabati o yɔrɔ dɔw la kosɛbɛ. O bɛ kɛ sababu ye an bɛ ɲɛsin marabolo ma a sera ka kɛ hakilisigi ni basigi la marabolo minnu na i n'a fɔ Segu marabolo, Sikaso marabolo dɔw ka se Kayi, Mopti marabolo dɔw o n'a ɲɔgɔnna caman. Segu marabolo kunnafoniya dɔw kɔni sera ka jɛnsɛn fiɲɛ fɛ min na i b'a ye k'a fɔ Segukaw olu ka jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ u ye hakilina ni laɲini minnu ta ka sanga ni cɛmancɛ fanga yɛrɛ ta cogoya ye. Olu ko min ye lakanako ye jija ka se ka kɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye lakana ka se ka sabati jamana kɔnɔ. O kɔfɛ min ye parti politigiw ka koɲɛw ye o ka se ka lajɛ hakilisigi ni basigi la ka sabu kɛ n'i y'an ka jamana ta ka lajɛ bi parti politigi cayara kojugu ale ni kasabi min bɛ labɛn ka ta ka di parti politigiw ma o ko fana hakili jabɔ ka kɛ o kan. Ale ni n'i y'an ka jamana ta ka lajɛ a yɔrɔ minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'olu la n'a bɛ san caman bɔ i n'a fɔ kalanko, i n'a fɔ kɛnɛyako, i n'a fɔ lakanako bolofa ka fara hakilina ni laɲiniw kan ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu ma ka sabu kɛ ko ni o yɔrɔ ninnu la lafiyara a bɛ kɛ sababu ye hakilisigi ni basigi jamana ɲɛta a waleyaw bɛ se ka bila sen kan. Segu marabolo ale ni sigikafɔ minnu bolodala jamana kɔnɔnaw la maa caman kɔni ye wulikajɔ bila sen kan ka taa i sen don sigikafɔ baaraw la. A maa fanba bɛɛ lajɛlen y'a jigiya k'a fɔ ni sigikafɔ in a na kɛ sababu ɲuman ye ka se ka jamana yɛrɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. N'i ye waleyaw ta k'u lajɛ n'an sera ka bɛn kan kelen kan ni sigikafɔ in na a bɛ kɛ sababu ye cɛmancɛ fanga a hakɛ ale ni kalafili koɲɛw bɛ labɛn cogo di jɛkulu min kan ka sigi ka kalafiliw labɛn o koɲɛw bɛ taa cogoya minnu na lakanako fana bɛ cogo di fɛɛrɛ ni hakilina minnu bɛ yen n'an kan ka olu ta k'u bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye lakana ka se ka sabati a sabu kɛ min ye cɛmancɛ fanga maa ɲɛma Colonel Asimi Goita dɔgɔkun tɛmɛlen a tɛ dɔgɔkun fila bɔ min ye kɛlɛkɛminɛnw caman min ye bolimafɛnw a n'a ɲɔgɔnna caman a y'o di an ka finitigilakaw ma o b'a yira k'a fɔ bi an ka finitigilakaw ka wulikajɔ dɔ faralen don a kan ka fara kɔrɔlen kan o waleya ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye mamurutilen minnu dalen bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la n'u kɛlen bɛ sababu ye an fa n'an baw an dɔgɔ n'an kɔrɔ dabuw ye sunɔgɔtiw ye u ka caw u tɛ ka se k'a kɛ u ka diinɛ yɛrɛ kɛcogoya u tɛ k'a kɛ hakilisigi ni basigi la u tɛ ka dun ka fa sabati u ka sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen burujalen don a maa caman bɛ yen u ni bɛ to a la maa caman fana bɛ yen minnu bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la minɛn minnu dira kɛlɛkɛcɛw ma b'a jigiya k'a fɔ o na kɛ sababu ye lakanabaliya min ɲɔɲɛlen b'an ka jamana kɔnɔ a ka se ka ban pepewu a ka kɛ fɛɛrɛ ni hakilina ye Malikura jɔli senw olu ka se ka don ka sinsin ka ɲɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka se k'a fɔ tare tare. Aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛɛ sɛwara n'aw mana ne mana a tɛ ɲɛnabɔ aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛɛ sɛwara n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw Mali minisiri min ka baara bɛnlen bɛ dugujukɔrɔ ko ani jiko koɲɛw ma n'an b'a wele ko Lamini Seydou Traoré ale ye kunnafoniya di ka sanga ni Mali yɛrɛ a sanuko yɛrɛ ye. Lamini ka kɔrɔfɔ la n'o ye minisiri ye a ko min ye Mali sanuko ye a nafa a bɛ na se an ka jamana ma wa u bɛ baaraw la baara minnu bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw ka se ka sanu yɛrɛ tɔnɔbɔ Mali jamana fana ka se ka sanu tɔnɔbɔ ka sababu kɛ waati tɛmɛna n'i ye sanuko ta ka lajɛ Mali kɔnɔ a kɔni tun bɛ bɔ Mali tun tɛ foyi sɔrɔ a la ka sabu kɛ 100 sara la n'i ye min sɔrɔ n'a tɛ tan bɔ i kɔni ma fɛn sɔrɔ o la o waleya ninnu n'i y'u ta ka lajɛ minisiri kɔni ko ale kɔni b'a ɲini malidenw fɛ an ka hakili sigi an ka da ɲɔgɔn na olu seko ye min ye min bɛ se ka kɛ sababu ye sanuko in Mali yɛrɛ ta a ka se ka kɛ sababu ye malidenw ka se ka nimisiwasa fɔ Mali sanuko la minisiri Seydou Lamini Traoré a ye waleya minnu fɔ ka sanga ni Mali sanuko ye an ka jango seraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sanubɔ filɛ nin ye fɛn dɔ don a tɛ se ka fɔ bibi in na k'a fɔ ko nafa t'a la Mali kɔnɔla la parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ sanubɔ nafaba bɛ Mali budget kan à peu près miliyari 400 ɲɔgɔn na o de bɛ don Mali kɛsi kɔnɔ san o san ka sababu kɛ sanuko baaraw ye mais o kɛrɛfɛ tuguni n'i y'a jateminɛ an bɛ fɛn minnu bila ka taga jamana kɔfɛ
war caman bɛ sɔrɔ o la mais an ye mun na kɔlɔsi c'est à dire que n'i y'a jateminɛ nin bɛɛ bɛ kɛ a bɛ nafa ɲa jamana ye mais maliyɛnw tɛ ka a nafa ye u kan donc an kɛlen don ka tasibila kɛ sisan nɔ ka taga an b'a kɛ cogo di walasa maliyɛnw yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ ko sanubɔ in ko nafa b'a la olu kan pour que k'o ka kɛ an y'a jateminɛ an kan ka kɛ cogo di est ce que an kan ka Mali ka nafa de bonya minnu kɔnɔlaw kan ka taga fɛ halisa ou bien an kan ka kɛ dɔrɔn an bɛ société minière taxer ou bien an kan ka kɛ de a bɛ kɛ cogo di walasa minnu kɔnɔla ninnu na baarakɛla bɛɛ ka kɛ maliyɛn ye baara fɛn fɛn bɛ kɛ minnu kɔnɔla la o ka kɛ Mali sociétéw fɛ an ka jateminɛ la n'an bɛ fɛ sanuko a nafa ka bon Mali kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ chef d'entreprise maliyɛn kelen kelenna bɛɛ t'a sɔrɔ mɔgɔ 100 200 ale jɔlen don n'o de donc n'an sera k'an jija k'a kɛ baara fɛn fɛn bɛ kɛ sanubɔyɔrɔ ninnu na a bɛɛ ka kɛ maliyɛnw ye maliyɛnw ka baara kɛ Mali sociétéw fɛnɛ ka baara kɛ o société ninnu fɛnɛ u ka mɔgɔw ta baara la ka ɲa u k'u sara ka ɲa an ka jateminɛ la o bɛ se k'o kɛ donc o hukumu kɔnɔna la an ye fɛn caman boloda an ye sariyakalaw ta ka taga o ko ka bɛn n'o ko kɔnɔla ye mais an ye komitew fɛnɛ bila sen kan minnu bɛ a ko kɛli k'a ɲɛnabɔ yɛrɛ minnu b'o fɛnɛ suivi kɛ ka ɲa donc an kɔni ka jate la n'i y'a jateminɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ sanuko ninnu na n'i y'a jateminɛ Mali sociétéw b'a la Mali baarakɛlaw b'a la mais société jamana kɔfɛ société dɔw fɛnɛ bɛ bɔ yen ka na olu b'a la mais jamana yɛrɛ gouvernement o fɛnɛ jɔdaba b'a la o jɔda ye jumɛn ye o jɔda fɔlɔ ye jumɛn ye k'an ka sociétéw dɛmɛ maliyɛn sociétéw k'u dɛmɛ u ka se ka se niveau dɔ la n'an tɛmɛn'o kan société minière minnu fɛnɛ bɛna yan nɔ an b'olu fɛnɛ pousser dɔɔni an b'u digi dɔɔni walasa u fɛnɛ k'u jija ka caman di maliyɛnw ma o bɛɛ mana bɔ yen nɔ sisan Mali fɛnɛ ka jɔda ye mun ye k'an ka sociétéw dɛmɛ u ka se ka wari sɔrɔ ka baara kɛ n'o bɛɛ ɲɛnabɔra ka tila sisan nɔ an b'a jateminɛ ni nin bɛɛ kɔfɛ ni mɔgɔ minnu tɛ ka baara kɛ ka ɲa ni sariya min kan ka bin olu kan an b'o fɛnɛ bin olu kan an ka jateminɛ la n'an sera k'o kɛ sanuko en tout cas an kɔni n bɛ mun fɔ maliyɛnw ye an ka gouvernement in hakilina miiri foyi t'anw na ka sanu bɔ kɛ baara ye mun bɛ se ka Mali yiriwali jateminɛ mun bɛ se ka maliyɛnw gɛrɛ ɲɔgɔn na mun bɛ se ka yiriwali sabati Mali kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko développement o y'an ka hakilina ye ni Ala sɔnna n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se o yɔrɔ in na. aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛɛ sɛwara. n'aw ma na ne ma na a tɛ ɲɛnabɔ. aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛɛ sɛwara. n'aw ma na ne ma na a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'an ka jamana waleyaw ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ lakanako bɛ ka maaw siran nka san laban ni o sera dɔ bɛ fara lakanabaliya kan an ka jamana kɔnɔ o waleya ninnu n'i y'u ta ka lajɛ dugubaw la n'i ye hakilina ni laɲiniw ta i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni bɛ bin maaw kan sanga ni waati ka u bolofɛnw yɛrɛ bɔsi o la o waleya ninnu kɛra sababu ye polisiw ka ɲɛmaayaso kɔni u caman bɛ yen minnu ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ min ye kunnafoniya sanuman ye u ko o di finitigilakaw ma u ka baaraw la ale ni yɔrɔ bɛ yɔrɔ la ni sigara yɔrɔ min na ka na i kunda o yɔrɔ kofɔlen kan o waleya ninnu n'i y'u ta k'a lajɛ ni san laban sera an ka taa yɔrɔ an ka u woloma an bɔkuma ni an dokumaw an ka hakili to olu la ka sabu kɛ maa caman fana bɛ yen minnu sigilen bɛ ka maaw yɛrɛ kɔlɔsi ni waati in na i bɔcogo i doncogo i ka lahalaw bɛ cogo min na ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka bɛn i kan k'i bolofɛn minɛ i la n'i y'a ta k'a lajɛ san labanw n'o ye desanburu kalo ye n'o sera da bɛ maaw ye sunɔgɔ tɛ o ye o kɛra sababu ye min ye kunnafoniya sanumanw ye n'an ye minnu sɔrɔ an ka finitigilakaw ladɔnniya joona joona n'an sigara maa minnu na fana an ka finitigilakaw bɔ a kalama o de bɛ kɛ sababu ye finitigilakaw ka baara bɛ se ka kɛ u bolo hakilisigi ni basigi kɔnɔ jamana bɛ lahala min na bi n'i ye jamana camancɛ a n'a kɔnɔna ta ka lajɛ lakana ma sabati nka dugubaw fana na ni san laban fana sera sanga ani waati maa minnu bɛ n'olu bannen bɛ baara ma minnu bɛ ka kɛ tile daga sunɔgɔ su mana ko ka wuli ka taa bin maaw kan olu de fana ka baaraw dɔ bɛ fara kan nin waati in na a sera ten sa sigidaw la an kana an dogo ɲɔgɔn na an kana juguya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma n'an ye maa ye an ka sigidaw la maa min bɛ yen ni siga kelen don a la walima maa min bɛ yen a don waati n'a bɔ waatiw o ni maa tɔw taw tɛ kelen ye an b'a dɔn k'a fɔ a tɛ baara jɔlen na o kɔfɛ fana min ye dakabanafɛnw ye a b'a bolo n'i sigara o ma kofɔlen na finitigilakaw ladɔnniya min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka baara ka nɔgɔya u bolo san laban in ala ka silamɛ bɛɛ lajɛlen la kisi. aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛɛ sɛwara. n'aw ma na ne ma na a tɛ ɲɛnabɔ. aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛɛ sɛwara. n'aw ma na a tɛ ɲɛnabɔ.
An balimaw min ye Koro marabolo ye, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ denmisɛnnin 3 ɲɔgɔn boɲɔn ko minnu taara kungoyaala la u kɔni ye bɔm dɔ ye. Denmisɛnnin ninnu m'a dɔn ko bɔm don, u kɔni y'a ta ka na n'a ye so. U selen n'a ye so Koro marabolo kɔnɔna la, u ye nɛgɛ dɔ ta ka to ka gosi. A kɛra kasara ye nin mugu pɛrɛntan ye a folongoto la. Maa kelen o nin tora a la, maa 2 ɲɔgɔn boɲɔn ko o jogira kosɛbɛ. Ka sabu kɛ n'i ye marabolo kɔnɔna ninnu ta k'u lajɛ an balimaw, i b'a ye k'a fɔ lakanabaliya a ɲɔ ɲɛlen don. Maa murutilen ninnu n'u tora yaala la ni mugu pɛrɛntan n'a binna u kɔ, walima mugu pɛrɛntan dɔw bɛ n'u y'a don dugukolo la ni a ma se ka folongoto, i b'a ye k'a fɔ o ɲɔgɔnnaw ka ca jamana yɛrɛ kɔnɔna la. O waleya ninnu a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase jamana kɔnɔdenw ma minnu sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na. Walasa an ka se ka faamuya ɲuman sɔrɔ nin waleya ninnu na, an balimakɛ Amadu Gindo ale ye wele bila maa dɔ ma min bɛ se ka seereya di an ma ka sanga ni nin waleya jugu ye. Karamɔgɔ ni ce. Ça va? Alhamdulillah. Merci beaucoup. Kɔri baasi tɛ yen? Ouais, vraiment baasi foyi tɛ. Nin waati in na e sigiyɔrɔ bɛnnen don fan jumɛn ma? Bon, ne bɛ Koro nin waati in na. E bɛ Koro. Oui. An y'a mɛn k'a fɔ dimanche tɛmɛnen ko maa dɔw yɛlɛla mine sanfɛ. Awɔ. A ko kɛra cogo jumɛn ani maa sugu jumɛnw don ani a kɛra yɔrɔ jumɛn na? Ok, vraiment a kɛra. A kɛra radio Sengɛrɛ ani lycée Abiragoro camancɛ la. Bon, n'i bɛ Burukina sira ta ka jigin duguma ka taa lycée Abiragoro fan na. Bon, yanni i ka se Kɛrɛmali ka bureau kɔrɔ la. Bon, mɔsiduba dɔ de bɛ yen u bɛ to ka fɛn feere yen nɔ quoi, je sais pas kala fɛn ninnu quoi. Bon, olu ka denmisɛnnin de bɔra k'u bɛ taa n t'a dɔn fɛn lɔgɔ ɲini na foro kɔnɔ. Bon, u ye fɛn dɔ tɔmɔ ka na so, denmisɛnnin 3. Bon, u ye fɛn ye foro kɔnɔ u y'a tɔmɔ ka na so. Bon, u donna du kɔnɔ du camancɛ la o y'a sɔrɔ du maakɔrɔbaw de ka ca du in kɔnɔ quoi. Awɔ. Bon, denmisɛnnin bɛrɛ tɛ yen mun bɛ se k'a fɔ u ma a ma denmisɛnnin sɔrɔ yen quoi. Bon, olu taara marteau ta ka fɛn in gosi. Bon, u y'a gosi dɔrɔn jaja bɔm de kun don quoi, a explosera. Bon, a explosé de bon kelen in a y'a fɛn de a kɔnɔbara de sɔrɔ. Bon, u joginna kosɛbɛ. Bon, u 3 bɛɛ kɔni sera dɔgɔtɔrɔso la mais kelen in fatura Koro dɔgɔtɔrɔso la. Mun kɔnɔ a ye mun kɔnɔ sɔrɔ yen. Awɔ. Maintenant après les 2 là, vers 22h comme ça a fɔra ne kɔni ma se ka se yen mais u ko prise en charge kɛra ko hélicoptère nana k'u ta ka taa n'a ye Sogare. Bon, a kɛra ten tɔ de. Nka ni a bɔra olu la maa wɛrɛ minnu tun bɛ du kɔnɔ a m'olu sɔrɔ? Bon, a m'olu sɔrɔ. Donc a bɛ n'a fɔ ko in kɛra Koro dugu yɛrɛ de kɔnɔna na? A kɛra Koro dugu camancɛ yɛrɛ de kɔnɔna na parce que mɔgɔ min bɛ Koro dɔn n'i bɛ Kɛrɛmali bureau kɔrɔ dɔn dɔrɔn o b'i n'a fɔ Koro camancɛ de quoi. Awɔ. Voilà. Ko kɛ ni sisan cɛ. Korokaw yɛrɛ ka jateminɛ kɛra mun ye n'u ka lahala bɛ cogo di? Bon, Korokaw kɔni bon toujours u kɔni bɛ k'a fɔ ko vraiment insécurité bɛ yen u kɔni bɛ k'u janto u yɛrɛ la parce que aujourd'hui là où nous sommes Koro n'i ye 21h yɛrɛ a ma ca i ka mɔgɔw sɔrɔ kɛnɛma yɛrɛ. Parce que tellement que insécurité ko bɛ yen parce que kɔfɛ in na u nana ka policiso yɛrɛ attaquer o ko yɛrɛ tun bɛ yen bon sɔrɔdasiw bɛ patrouille je ne sais pas patrouille la sufɛ. Bon, u se ka dugu sécuriser mais je crois que n t'a dɔn ni nombre de ka dɔgɔ quoi sinon dugumɔgɔw kɔni bɛ ka bourdonner k'a fɔ ko hali bi insécurité tɛ yen fana. Insécurité de bɛ yen quoi. J'allais dire. Waati dɔ Koro maraw la an b'a ye k'a fɔ ataki kun ka ca kuma bɛɛ atakiw ka ca nka nin waati in na dɔw y'a jateminɛ k'a fɔ dɔɔni bɔlen don a la. Dɔ bɔra a la mais dɔ ma bɔ a la parce que Burukina sira in hali sugu tɛmɛlen in na Burukina bɛ o ma na parce que sugu la u ma se ka na parce que u y'u sira kan u y'u attaqué k'u ka fɛnw bɛɛ gosi u bolo u ka wariw n'u ka fɛnw. Dɔw ko n'i y'a ye Koro dugu caman tɛ ka attaqué ko dugu caman bɛ yen k'olu ye accord signé u ni banbanciw cɛ. K'o de kama ko banbanciw tɛ ka dugu caman attaqué yala o kuma in e bɛ se ka mun fɔ o la? Bon, o kuma in ne bɛ se ka mun fɔ a la. O ma bon a bɛ se ka kɛ n'o ye parce que bon k'a fɔ banbanciw ni dugumɔgɔw ye accord signé o tɛ sirema o tɛ. Bon i tɛ se ka ne bɛ se k'a fɔ parce que moi ne bɛ Koro ville kɔnɔ mais ne bɛ bɔ Dinanguru zone na quoi ani Yoro zone kɔnɔna na. Bon n'i y'a ye accord signé na ou bien accord signé ko bɛ ka fɔ
cela veut dire que vraiment sɔrɔsiw ti ka mouvement kɛ sisan quoi. Bon ninnu fana ka ca dugumɔgɔw fana fɛn foyi t'u bolo mun bɛ se k'u yɛrɛ lakana bi la. Parce que pourquoi je dis ça parce que minɛ foyi t'u bolo k'u yɛrɛ lakana. Ninnu de diɲɛ fɛn bɛɛ b'u bolo waati bɛɛ u bɛ moto kan u bɛ ka yaala sisan yɛrɛ u bɛ ka yaala musow ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ ni muso n'i ye fini u ka fini jan in ko vol n'i y'a don i m'a don u bɛ ka yaala ka o de filɛ n'i m'a don u b'i gosi. Bon sisan o de la bon ni e yɛrɛ tɛ se ka supporter parce que ne yɛrɛ delila k'a fɔ n ka vocal dɔ kɔnɔ n ko Dana Amasagu ka fɔlɔ u ka mɔgɔw tun bɛ élément tun tɛ u si tɛ yen bilen. Olu bɛɛ taara. Olu mɔgɔ si kelen tɛ yen. Bon koro yɛrɛ mara kɔnɔna na bi bi in na an ka bon ne bɛ se k'a fɔ ko Dana ko yɛrɛ kɔni a ko kɔni jɔyɔrɔlen don yɛrɛ a jɔlen don. E ka kuma kɔnɔ e bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ Dana Amasagu yɛrɛ tɛ koro tuguni. Bon ne tɛ se ka confirmer k'a fɔ k'a tɛ koro mais mouvement tɛ ka kɛ. Mouvement tɛ ka kɛ i n'a fɔ fɔlɔ mouvement tɛ ka kɛ. Fɔlɔ o tun bɛ sorties kɛ o tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais sisan o tɛ ka kɛ. Voilà mais n tɛ se ka confirmer k'a fɔ ko Dana Amasagu tɛ koro mais ne kɔni bɛ mun dɔn mouvement de dɔgɔyara quoi. U ka nombre ka dɔgɔ yɛrɛ de ka taa duguw sécuriser pour que dugumɔgɔw k'u ka ci kɛ. Bon sɔrɔdasiw fana tɛ ka mouvement kɛ i n'a fɔ fɔlɔ. Voilà. Nka i da sera Dinanguru ko ma waati tɛmɛnenw na an y'a ye k'a fɔ embargo kun sigilen don Dinanguru kan kosɛbɛ kosɛbɛ. A waati gɛlɛya caman ni damakasikan caman bɔra nka bi a ko bɛ cogo di. Bon alhamdulillah Dinangurukaw ma sɔrɔ ka sɛnɛ kɛ. Bon u kɔni vraiment u kɔni bɛ yen sisan kɔni dongabaw bɛ ka kɛ embargo wulila u kan. Maintenant Dinanguru ni ani Yoro commune bi fɛn fɛn b'u la gɛlɛya min b'u kan o ye gɛlɛya kelen ye. O ye sumako ye dumuni Yoro commune bɛɛ ɲina ne bɛ se k'a fɔ comme o ye Dinanguru arrondissement ye quoi. Bon san mun nana a ti 100 mm bɔ. Bon vraiment kabini sisan kɔngɔ b'u la parce que depuis ni sisan ko 100 kilo taara 6500 la. Donc o b'a jira k'a fɔ baloko gɛlɛya bɛ yen. Balo Dinanguru ma sɛnɛ kɛ Dinanguru kɛrɛfɛ dugu ninnu san nana Yoro fana a ma sɛnɛ kɛ donc Yoro yɛrɛ baraji ni ji donna a la u tun bɛ baara kɛ o de la ka caya baraji yɛrɛ ji ma don. Bon nin dugu fila ye nin zone ninnu kɔni ka taa fo Jungani fana nin zone na kɔni ne kɔni b'a dɔn nin c'est catastrophique vraiment. Ni gouvernement ma décision ta 2006 parce que 2006 ɲɔ bɔra bi 6000 ani 200 la. Ɲɔ bɔra 6000 ani 200. Bon u k'a lajɛ mun don vraiment sinon a cɛ man ɲi dɛ. Donc baloko kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ bi dugumɔgɔw hami ye balo de. Bi kɔni u hami ye balo ye u yɛrɛ ɲinɛna terrorisme ko in kɔ. Tellement que baloko bɛ yen u ɲinɛna terrorisme ko in u yɛrɛ ɲɛ t'u la bilen yɛrɛ u b'u ka tagama kɛ hali n'u ɲɛ b'u la u tɛ kum'u fɛ yɛrɛ olu b'u ka tagama kɛ parce que u y'u yɛrɛ di u ka baloko in ma tellement que vraiment a ko gɛlɛyalenba de don. Donc o b'a jira k'a fɔ terroriste minnu bɛ yen u tɛ dogo la. Ka dogo wa? U bɛ dogo mun na u bɛ dogo ka mun kɛ u tɛ dogo la dɛ. Bɛɛ ɲɛ b'u la. Bɛɛ ɲɛ b'u la an bɛ munumunu ɲɔgɔn nɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn fo bɛɛ b'a yɛrɛ ye. O de don dɛ u bɛ dogo jɔn de ye parce que u bɛ dogo donso de ye u bɛ dogo sirasi de ye o si tɛ yen. Donc welekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin Mali faamaw ma komi u bɛ k'a fɔ u bɛna wulikajɔw sabati ka ɲɛsin yɔrɔw ma yɔrɔ minnu lakana ma sabati yen nɔ an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛnw bɛ ka san fɛn caman bɛ ka kɛ hali bi aw dun bɛ damakasi la welekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin u ma. Bon welekan min bɛ ne bolo hali bi u k'u kɛsiri u ka sabali u k'u kɛsiri dɔ kɛra sa vraiment dɔ kɛra ko zone bi n'an ko k'an bɛ nin fɔ ka nin to yen ɲɛji yɛrɛ bɛ bon ça va pas vraiment an tɛ se an ɲɛji kana bɔ quoi. Bon vraiment u ka wuli ka jɔ n'u bɛ se ka mun kɛ u k'a kɛ faso ye parce que an mun fana bɛ yan an bɛ ka kule ko faso Mali an ma fɛn kɛ Mali la Mali ma fɛn k'an na mais an kɔni ye an ka droit de jira autorités la vraiment olu de kan k'an lakana sinon an tɛ se k'an yɛrɛ lakana wa olu de kan ka fana ni gɛlɛya bɛ yen olu de kan ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen u kana kɛ i n'a fɔ ko gɛlɛya tɛ yen k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen bon vraiment ne kɔni ka welewelekan ye o de ye u ka sabali u k'u kɛ kɔfilɛ maliden na ko kasi bɛ ka kɛ ko mun bɛ yan a tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ bon ne kɔni ka welewelekan ye o ye. An balimakɛ komi e ye kunnafonidila ye hali n'a sɔrɔ an tɛna a to i k'i tɔgɔ fɔ sabu kuma dɔ lakana i yɛrɛ ka lakana kama nka waati tɛmɛnenw la an y'a ye k'a fɔ Bayankara ni Bankasi cɛ Bamaciw ye mobili dɔw minɛ
katani mauye do ya ira ka fo ma be ti jo fo ma keme ani bisaba bonyonko la bon fo bi an woni ma la hala wore soro amauka chugoyauka wa kuna fo nyina na soro I ka nyinenu sira ka bo oka hal na soro ka yoro kuna fo ko ma no gondoni na soro be do kala ma o mauka la halala sunu an woni ame yo mobile munum ne ku ye mobile do bla ga mauko nbe ubulu halibi ka kenni an kuna fo ni soro leunye yala be do kala ma ko la bon ni sira en koni semaine kono attaque ma ke amadu la ke ati fode adoti fola de sino semaine kono mabili mabili koni ube mabili fema mo so ube saya ma ke semaine kono o mabili la ke entre ko sevare ko kono mba fo koro wal koro sevare ra do ube koro banagara ko sobe dongo do koni ni dongo do bi ni attaque ma ke sini attaque de wajibi do je crois que al sura dana mogo ko sira mai we mogo la jo pour que vraiment ko ga sira sécuriser donner pour que mogo ka teme akera bon toujours au sira era kuma tini sika nyefo bon si ça era ay imagine ye je sais ko ko mogo dina abekera somodia nimbe to dogono ko de kasira bon an kasira ngo sira mai autorité o makuma o sira kele alfini o ko fere ne bi sika fo attaque kaba ngono sira ba attaque sira kera mogo jenne ko fe o ko fe ko bon je crois que autorité fana laïri tawiye ko nu tara ku de sura su blaka na we ba donc tara bon ali jusqu'à nos jours bon peut que la changer abi fo me ke walete abi fo dala me ke walete ga sabati bon ambo de gundo kono bon ali bi ala sabu bon ayera ka fo fana ko terrorisme dogono de terrorisme mun ba ju ko be ne bala anta de mun do kono mais dogono ko te parce que ko in biga ta ci ko mo an ta fe ni nyona ka mo ya so o kama da mi ka kasi vraiment autorité kuna ko ka leja mun be vraiment bon ala sababu ne bala aywa sagoti ke alay merci beaucoup aywa ina baraje ala kan to nyoy amin ala ka lakana o sabati ayo bamba ay réseaux sociaux ka parce que an woni an wa fen do gara an fa yara do gara an ko mana ka décision ta be yara nyinna voilà aywa ambifo merci beaucoup aw nana arajo nyetaga nana aw nale jama be se wara no mana ne mana atinyene bo aw nana nyetaga yo aw nale jama be se wara no mana atinyene bo an lamɛnbaaw Bajangara marabolo kɔnɔna la dɔgɔnɔw ka yɛrɛlakana jɛkulu min be n'a be wele ko Dana Amasagu olu ye wulikajɔ min kɛra sababu ye u sera ka dankari kɛ mamurutilen caaman na k'u bɔnɛ u nin na o waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ hakililajigila kabini basigibaliya sabatira Bajangara marabolo kɔnɔna la dɔgɔnɔdenw olu yɛrɛ de wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye k'a fɔ olu na u nin di min ye u faw u baw u mɔkɛw u mɔmusow ka se u furumusow an'u denw ma ani u bolokɔnɔfɛnw ka se ka u lakana hakililajigila fanga tɛmɛlen na min ye marabolo ɲamakɔrɔ n'o ye Bubu Sise ale kɔni tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Dana Amasagu u ka jɛkulu k'a ka ci ka bɔ yen o walew o kɛra sababu ye basigibaliya kɔni kun sabatira dɔ farala kan Bajangara marabolo kɔnɔna la ka sabu kɛ Dana Amasagu ni ale y'i bolo jigin nin yɔrɔ kofɔlen na hali an ka jamana marabaw yamariya tɛ se ka d'u ma tuguni olu ka wuli ka taa taama ni marabolo kofɔlen na ka sabu kɛ a fanba bɛɛ lajɛlen ye mamurutilen de maa minnu bɛ siraw dɔn maa minnu bɛ mamurutilen ninnu dogoyɔrɔ dɔn o de ye Dana Amasagu ye u ka wulikajɔ kɛra sababu ye mamurutilen caaman kɔni an tɛ min yɛrɛ hakɛ dɔn u sera ka dankari kɛ olu la k'u bɔnɛ o nin na Amadu Gindo ye ɲinini kɛ Dana Amasagu ka wulikajɔ kan min kɛra sababu ye ni mamurutilen caaman nin tora la dɔkun ni daminɛ kɔnɔna la min bɔra o siraw la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Allo karamɔgɔ an cɛ aba alhamdulillah i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ lamɛnijɛkulu ye alhamdulillah rabbil ne tɔgɔ Burama Sagara u bɛ ne wele Debu président coordination Dana Amasagu Bajangara awɔ Burama Sagara nam an y'a mɛn k'a fɔ tile fila in na Bamaciw ni Dana Amasagu karila ɲɔgɔn na Bajangara mara la n'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ye a ko la bon kunnasini don awɔ bon mɔgɔ ninnu nana Banjugu mais o ma don dugu kɔnɔna na u ka jardin bɛ fan min fɛ awɔ u ye ɲɔgɔn ta mais tiɲɛ yɛrɛ la an ka mɔgɔw Dana Amasagu mɔgɔw ye baara kɛ
u ye tiri kɛ u ye ɲɔgɔn tiri a bɛ waati dɔ bɔ a bɛ ɛri 2 ɛri 3 ɲɔgɔn bɔ ala farala an ka mɔgɔw kan an ka mɔgɔ min bilisira mɔgɔ 2 kelen bilisira sen na kelen bilisira bolo tɛgɛ la n'o tɛ foyi man sɔrɔ mais banbaci kɔni u tora yɔrɔ min na u seginna ka taa yen olu ka pɛrɛti kɔni u mɔgɔ saya ani mɔgɔ bilisira komi banbaciw don an ma se k'a da dɔn a kɛra ten o kɛra Banjugu wala Banjugu u ka nakɔ bɛ kɛ yɔrɔ min na o fan fɛ wala ayiwa Burama Sagara an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun jan tɛmɛnen in na Bayankara ni Sevare cɛ tiɲɛniba kɔni kɛra mɔbiliw jenina ni mɔgɔw ye o kɔfɛ Mali faamaw kɔni taara u taara layidu ta Bayankarakaw ye o ko ni sisan cɛ Bayankara lahalaya bɛ cogo di Danamasagu yɛrɛ yala aw ni faamaw ye ɲɔgɔn ye wa alhamdulilahi rabbil alamina bon tiɲɛni min kɛra tiɲɛ yɛrɛ la a ye Bayankarakaw tɔɔrɔ kosɛbɛ mais a ye diɲɛ bɛɛ de tɔɔrɔ hali mɔgɔ minnu ye terroriste ye kosɛbɛ minnu b'u nɔfɛ a y'u yɛrɛ tɔɔrɔ i y'a faamuya bala kɛlɛ ye tiɲɛ ani minnu bɛ kɛlɛ la i b'u kɛlɛ o ye tiɲɛ mais denmisɛnninw funakɛninw musow a kɔnɔmaw i y'u fa ka tila k'u jeni i y'a faamuya bala o tɛ tɔ to mara dɛ o ye diɲɛ de tɔɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an ye désobéissance civile u bɛ min fɔ ni Mali taabolo bɛ taabolo an y'o écouté vraiment an sen t'u la o kɛra min kɛ ministre de la réconciliation Wade ministre de la solidarité wa ma dɔn imam fɛn dɔ dɛ imam Jara a ye ministre de la défense Sadio o en tout cas ministre saba de nana u taara sɔngɔ tiɲɛni kɛra yɔrɔ min na u ye foli kɛ u ye sangafo kɛ ne yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan an taara ɲɔgɔn fɛ parce que an ka chef d'état-major Toloba ale de ye yamaruya di o tiɲɛ yɛrɛ la ni faamaw bɔra yen an k'an dusu mada an ka sabali an k'u lamɛn n'u ye min fɔ n'a taara an ka jimi sira fɛ n'a bɛ an ka population n'a b'o sécuriser ayiwa a fɔra banna donc u ye foli kɛ u nana Bayankara en tout cas an ka force vive imamu ni a dugutigi na Danamasagu ni muso ni cɛ denmisɛnnin an bɛɛ farala salle kelen kan u y'a u nakun fɔ ayiwa u ye layiru fana ta ni Ala tɛ Ala sɔnna ma ni Ala tɛ bɔlen y'a la Sadio Kamara yɛrɛ de ye kuma bɛɛ fɔ ko layiru ta tɛ yen n'u sera ka baara min kɛ tile 2 in na an bɛna ye donc layiru caman taara depuis transition nana foyi ma kɛ an ma foyi ye Bayankara depuis transition nana layiru caman taara aw ma foyi ye foyi an ma ye bon fo nin waati selen ayiwa u nana o a sɔrɔ camanba de nana ale ko k'a bɛna kan dɔ sigi gardikan sɔrɔsiw min bɛ yan ale bɛ effectif caman fara a kan ka bɔ Sevare ka taa Burkina Faso sira nin k'a b'a lakanda an Bayankara ne kɔrɔ baga jɔlen na a b'a lakanda ni Ala sɔnna ma an bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a ye ko caman fɔ an ka dugu bɛɛ force vive o yɛrɛ yamaruya kɔnɔ an ka chef d'état-major Yusufu Toloba n'a ka denw a n'a ka cɛdenw u ka yamaruya kɔnɔ an ye désobéissance civile min kɛ an ye wuli a y'o bɔ a ma an y'a bɔ a ma yanni waati cɛ ka lajɛ yala gouvernement ye layiru min ta a b'a tiima wa n'a ma tiima an bɛna kurakuraya mais u taalen ni sisan kɛ ne yɛrɛ la sɔrɔsiw bɛ yan sɔrɔsiw taara a bɛ yan u caman bɛ yan u camanba bɛ yan sisan Bayankara tɛmɛna fan o fɛn bɛɛ sɔrɔsi bɛ yan depuis u taalen o tun bɛ yen Sadio tun bɛ yen don min na u ye mobili dɔ jɔ Bankasi sira la depuis o don na u ye attaque min kɛ sisan Banjugu attaque n'o bɔra foyi ma kɛ fɔlɔ donc o b'a yira Banjugu attaque na sɔrɔsiw ma taa fara u kan walima u ma bɔ a kalama bon u bɔra kalama bon donc comme donsow bɛ yen olu bɛ fan min fɛ sɔrɔsiw bɛ fan wɛrɛ fɛ u bɛ baara la fan wɛrɛ fɛ fana cɛ yɛrɛ tile 2 na an tɛ se ka fɔ u tɛ foyi la u bɛ dɔ la kɔni a cɛ yɛrɛ la u bɛ baara la yanni waati cɛ a bɔra min fɛ an n'a fɔ a ye n'Ala sɔnna mais aw ka laɲini tun ye k'a fɔ ko aw ni sɔrɔsiw ka bolo di ɲɔgɔn ma yala minisiri bɔlen kɔfɛ o sabatira wa bon ayiwa an kɔni bɛ ka kan kelen kɔni fɔ k'a fɔ ko an ye bolo di ɲɔgɔn ma ka officialiser ka papier k'a la o ma kɛ mais an bɛɛ yɛrɛ la an bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ dɔɔnin
bon an tɛ ko ɲɔgɔn sɔsɔ parce que a bɛ yɔrɔ min na ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ fɔ a ɲɛna u bɛ ka taa u bɛ opération kɛ u bɛ ratissage la an bɛ jɛ ka baara kɛ dɔɔni mais hali u bɛ ka bɔ a sira fɛ dɔɔni kɔ. Nka an y'a mɛn k'a fɔ ko tɛnɛndon ko sɔrɔsiw ye kɛlɛ caman kɛ ko u ni bamanciw karila ɲɔgɔn na. Tiɲɛ don. Bayankara mara la yala e bɛ dɔ kalama o la. Bon n bɛ dɔ kalama. Mais i b'a dɔn sɔrɔsiw ka ko. Anw donso ka ko. N'i ye porte-parole n'i ye kumakɛla ye. Awɔ. I b'i janto i ka kumaw na. Sɔrɔsiw ka ko u bɛ u kɔni karila ɲɔgɔn na Mandoli kɔnɔna na Barazara kɔnɔna na ni baara kɛ. Yala donc a résultat a kɛra ten a kɛra ten ne yɛrɛ ma taa terrain kan. Ni ma terrain kan ni sɔrɔsiw ma min fɔ. N'i ko k'i b'o fɔ i bɛ fili. O ye tiɲɛ. An bɛ se ka min fɔ o de ni. Minisiri selen yen nɔ an y'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnenw na u ye mobili dɔw minɛ. Awɔ. N'o ye bamanciw ye. Awɔ. A dɔw y'a jira k'a fɔ ko maa minnu minɛna k'a bɛ maa 130 bɔ. Awɔ. Yala aw ma o da minisiri kulo kan yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o maaw bɛ se ka sɔrɔ cogoya mun na wa. Bon a nalen yan. An ma kuma Bayankara tɔgɔ la koyi. An kumana Bayankara tɔgɔ la. Bankasi b'a la. Wanza b'a la. Koro b'a la. Jɛnɛ ani Maribu minnu minɛnen don an kumana o bɛɛ de tɔgɔ la. An ka mɔgɔ minnu minɛnen don kari minnu tun bɛ kari kɔnɔ. Kosɛbɛ. An y'o kuma bɛɛ fɔ. Diɲɛ kɔni i b'a dɔn ji bɛ don kɔ la dɔɔni. Kosɛbɛ. Fɛn min daminɛna a mɛnna an y'u wele u ma na joona. Mɔgɔ u nana sigi u y'u sen fɛnsɛ. I b'a sigi kɔni n'i sigira k'a sen fɛnsɛ ni dugutigiya ta pour que i ka dugutigiya wuli a ma nɔgɔ. Donc kɛlɛ ye dugutigiya ta sisan. Terroriste ye dugutigiya ta anw fɛ. Hali n'u nana n'u k'u bɛna kɛlɛ kɛ a nɔ bɛ ye sisan tɛ a nɔ bɛ ye dɔɔni de. Donc an y'a f'u ɲɛna ke pour que an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Bankasi mɔgɔ min minɛna Koro mɔgɔ min minɛna en tout cas Maribugu ni Jɛnɛ mɔgɔ min minɛna mɔgɔ min b'u bolo an ka jɛ ka kɛlɛ kɛ ka ninnu libérer o la an bɛ kɛ fa kelen an bɛ kɛ fa kelen ba kelen donc a DDR kuma ni a fɛn caman Sadio Kamara ko anw ma n'an ko DDR ko Mali de bɛ yen kɛ n'an ma jija Mali yɛrɛ bɛna bɔsi an bolo. Donc ko n'i y'a ye DDR bɛ fɔ o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ de bɛ yen. Awɔ. Donc ko n'an ma jija Mali yɛrɛ bɛ sɔn ka bɔ an bolo Ala k'an kisi. Voilà. O kɛra Sadio ka kuma ye. Awɔ. A ko k'an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Mali jɔ fɔlɔ ni Mali jɔra an ka laɲini fɛn o fɛn min bɛ a bɛ sabati ale da ni ne da ko jugu caman de bɛ Mali la jugu min bɛ kɔ kan ani jugu min bɛ kɔnɔna na anw yɛrɛ cɛ la ko jugu bɛ yen an kana miiri k'a fɔ ko sɔrɔsiw t'anw fɛ sɔrɔsiw bɛ anw fɛ. Mais n'i ko kɛlɛ a ko kɛlɛkɛminɛ n'o tɛ k'a ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn. A ye min fɔ ne ko bi na sɔrɔsi b'u bolo ko kɛlɛkɛminɛ fana dɔɔni b'u bolo min bɛ se k'a kɛ o bɛ se ka kɛlɛ kɛ ko ni Ala sɔnna ma o kɛlɛkɛminɛ k'u b'a kɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a da ni ne da a ye min fɔ o de ye. Ayiwa Debu Sagara. Naamu. Yaasa Mali ka jɔ n hakili la faamaw kɛn bɛ ka sigikafɔ dɔ boloda. Awɔ. Sigikafɔ in bɛ ka kɛ yɔrɔ caman an bɛ don min na i ko bi. A daminɛna sibiri tɛmɛnen. Oui. Nka aw minnu ye Dana Masago ye ani Bayankara ni a lamini pays dɔgɔn bɛɛ yala aw jɔyɔrɔ dɔw bɛ sigikafɔ in na wa walima aw da ma don a la sabu dɔw y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna taa la. Ne bɛ se ka min fɔ a la. An ka chef d'état-major Yusufu Toloba. Mɔgɔ min don. Ayiwa mɔgɔ sabalilen don. Mɔgɔ min de a yafa ka di. Mɔgɔ min de a b'a ka jamana fɛ. O de kama Aziz préparatoire la u ka ko préparation na u ma Dana Masago wele. U m'an consulté. U nanen anw fɛ ne y'a f'a ɲɛna k'a bɛ cogo di. Toloba ko Aziz t'anw fɛ yan. Mais komi ministre saba nana a kumana ɲɔgɔn fɛ u ye layiru d'a ma. An bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye k'u bɛna an ye fɛn o fɛn k'u bɛna kɛ o de kama Yusufu Toloba ko Asisi ni foyi t'a la an k'a kɛ ale y'a kɛ pour que jamana ka lafiya ale y'a kɛ jamana ka kana tɔɔrɔ sɔrɔ mais o n'a ta bɛɛ Bayankara yɛrɛ commune 21 de bɛ yen commune min taara commune 8 don. 8 de taara. Koro 8 de taara. I y'a faamuya b'a la Koro commune 1 pe Bankasi commune 5 a ma dɔn. I y'a dɔn o kɔni ninnu jɛra ka kuma in fɔ o kɔni an ka dɔgɔnɔdugu bɛɛ ka kuma tɛ mais comme Asisi don n'u y'a laɲini cogoya min na an b'a kɛ ten. Mun ye tɔw bali ka taa. Ko insécurité. Lakanabaliya. Lakanabaliya parce que jihadistes bɛ yen u bɛ yen jihadistes bɛ yen u yɛrɛ la jihadistes de bɛ yen. O de kama an y'a fɔ faamaw ɲɛna Koro u ye accord minnu signé commune na mɔgɔ tɛ se ka sa hali ba ye ne bɛ ne ka bɔ Koro mɔgɔ caman bɛ ka boli. Parce que jihadistes ye sariya min Koro e bɛ jaga sara. Muso ninnu min ka di u b'o de kɛ a pantalon fana min ka di e bɛ pantalon tigɛ u ka sariya de bɛ k'a boli ye. Donc u ka sariya de bɛ ka boli Koro n'a lamini na sisan. O
do hal bankas fan chaman be ko bay ni sokura ni wero munu fo ku asisi kayne kente bay asisi sira kay wongoro asisi sira kay sokura asisi sira kay o ya to kala no to jadi su be yoro ko loi de be est ce ne bi ni ngawo jamana fla de be wa ni ngali gele malla jamana kele ne be république un peuple un but une fois na fora ko ibita moti yoro do la ebe jagatara ko loi de be ibita yoro la Mali de be est ce mo be kingo encourager wa wodi afo jamana anya afo jamana nyemo yi koro accord ni parabu accord ni bankas accord ni obe ando jonyala obe jamana do jonyala o ka anga drapeau de Afrique duguma depuis o wati nu tunkura tolo baga kumana ni betna se donc tolo ba se on fait nous fo a kelen be ka walea we chance gama o bana soro mo chama sara ya famia bala asidi akela te angoni anya partibe parce que tolo ba ko ambe kumana wale kon ka foita la donc aka jamana ka nyedron comme ye lairuta ko sabe lair borto mo ko ale nayi namu foyorom na abi nama nam foyorom na tolo ba ka mo fana ti asidi ta kerate ni wala gilo debu sagara ika kuma kunche kuma lega kunche kuma me Mali befu amuni kuma la silawi mba befu alaka to akwa tienfo alaka to jamana munu me jamana kuna uka tienfo amin ne bena kuma me fa awnya na amu me bamako dronte Mali mo be tuka nyon chekata nyoro Mali capital ti nyoro an tobia o karamo yani chelo Mali est like chrétien bia mun te selu bia islamo bia o kana ko be taka bla islamo kula o ka ko nu bla Mali kula no kara kele be no ya tolo ba yere to la ambe fe kelen ka ban ambe tanga senena ambe tanga munna ambe ta anga jagola kaun to kono ka anga tabolo ko ambe barake ka wosika temin duni ambo drondo no fe o kana fa an korle an ta ma fa yere an rekta ta ma fa Malika do a jora la tolo ma naka dusu faka na tu te antu meta independence la mena anya fo nati nyemingo anga yirka anga chef d'état major ko yen tabolo de sabali anga sabali angu wafle a toro boramise odudu amba ka bilala na la sona mais aba fo cher si Daniel France Inter France 24 wa interventado na be fega kuma do ko jento fo akadam bayangara aka anwere na kana kuma fufo na ladi kande ni na la sona kadi francima ancien braji wa amba fo bayangara be ba fo koro be ba fo do du be ba fo Mali be ba fo ancien braji amba isagara aba alaka tlere ja amina ambalmo ka sangani Umar Mariko ka walew ye min kɛra sababu ni amnelin bɛ Mali kiri tigilamaw fɛ o walew ni y'a ta ka lajɛ bi a fɛmaw min ye kɔlɔncɛba marabolo ye n'o ye Umar Mariko yɛrɛ bɔdugu ye kunungo n'o bɛnna tarata ma o maaw kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ baara dɔ kɛ ka se ka u ka dɛmɛ ani u ka hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin Umar Mariko ma o waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ kɔlɔnjɛbakaw ko olu bɛ Umar Mariko kɔ bi u b'a kɔ sini hali n'a yirala k'a fɔ ko Umar Mariko ye kuma min ɲɛfɔ ka ɲɛsin marabolo ɲɛmaa ma ko a kuma ni sababa ma bɛn olu kɔni b'a ɲini jamanatigiw fɛ u ka se ka hakɛto kɛ ka yafa a ma ka hinɛ Umar Mariko la ni ka se ka a labila waleya ninnu an ye ɲinini dɔw kɛ a kisa kan kɔlɔnjɛbakaw ye min fɔ Umar Mariko ka waleyaw la an ka jɛ an k'o siraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ a ma siya bɔ siya la a ma cɛ bɔ cɛ la a ma muso bɔ muso la bɛɛ lajɛlen ka Umar Mariko de don donc ni kɔlɔnjɛba mara bɔra bi an ka bɔ Bamakɔ kana ka na o sɔrɔ o cogoya kelen na vraiment anw nisɔndiyara kosɛbɛ ka da o yɔrɔ kan donc an bɛ min fɔ an bɛ laseli minnu kɛ Umar Mariko ko janfa kɔlɔn n'i b'a sen k'a fɛrɛ ka ɲɛ donc janfa min senna Umar kama an b'a a fɔ a sebagaw ye u ka kɔlɔn sen k'a sen k'a fɛrɛ kosɛbɛ parce que Bamakɔ in bila sen na tile 20 kɔfɛ n balimakɛ da tula la u ye an balimakɛ Yaya Jate ani Umar Mariko ka photo min bɔ a bɛ photo sanfɛ a sen fɛ mɔgɔ ye fasoden ɲuman ye n'i ye maliden ɲuman ye i ye photo in ye wagati min na bɛɛ lajɛlen kɔntanna caman y'a de ka statut sanfɛ parce que nin ye Mali président de ka a ka mobili jɔlen to Dagabana mobili jɔlen to miliyɔn joli mobili sanna min na k'o to jɔlen ka na yɛlɛ moto sanfɛ an ko nin de ye anw ka président ye nin de ye fatanw jigi ye nin de ye dɛsɛbagatɔw jigi ye o diyara maliyɛn bɛɛ lajɛlen kalo wɔɔrɔ kɔfɛ fo ka se kalo 7 kɔfɛ n nana ka n'o photo de ta k'o bila réseau sanfɛ
mais ala nana kɛ ala ma sɔn o ma parce que mɔgɔw bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ kɛra cogoya min na minnu b'a ko kalama k'a bɛɛ lajɛlen fɔ ani 2012 a bɔra ka taa assise min kɛ ani jadisi ni ɲɔgɔn cɛ ko ka kuma ɲɔgɔnya kɛ i y'a ye assise b'a ma kɛ bi ala ni kuma ma ko sɔrɔbiya mais an tɛ don o bɛ walawalalen na parce que ale de ko k'an ka taa sigi ka kuma ni marifatigiw ye yanni agali ni amadu kufa ninnu ko maliyɛnw de don ko ka sigi ka kuma n'a ye n balimamuso bɔra k'a fɔ sisan o sigi ka kumaw kɔnɔna na foto minnu fana ta o la n'o kɛra 2012 n'o fana ta o fɛ donc o ma tɛmɛ tile 20 de kan nin kɔfɛ ni nin ko in nana kɛ ne balimaw bɔra ka kuma ne bɛ segin kumakanw de kan dɔrɔn n'o tɛ fɛn bɛɛ fɔra yan fɛn bɛɛ lajɛlen de fɔra n'a fɔra i sigilen b'i ka so kɔnɔ i ka kuma kɛ i ma bɔ télé la n'o tɛ o ma mɔgɔ ye cɛ ye ni fɛn min kɛra la gouvernement fɛ ni fɛn min kɛra la fanga fɛ a b'a ka conférence de presse de kɛ ou bien a bɛ taa télé la ou bien a bɛ taa radio la a bɛ taa ka kuma kɛ o ma mɔgɔ t'o cɛ k'a b'a da don bara kɔnɔ ka kuma mais n bɛ n ka so kɔnɔ n bɛ n ka baro la n ye baro kɛ k'a m'o fɔ juguw ko ta falen juguw ko ta k'o layɛlɛ kuma sanfɛ ne b'a fɔ Sogɛl ɲɛna k'a ka sabali a ka sabali. Depuis diɲɛ ma da depuis anw ma da an bɛ wɔlɔ k'o to diɲɛ kɔnɔ ko faama k'a ba bɛ yɛlɛ a kɔfɛ Umaru ma Sogɛl lajɔ k'a fɔ a ɲɛna a ma taa arajo la k'a fɔ a ma taa télé la k'a fɔ a y'i to a ka so kɔnɔ de k'a fɔ c'est bi ye i b'i tɔ to an nana kira min kalo kama kisi ni nɛɛma ba ye a bɔra a negenna fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra ye a jɛra ala kama donc silamɛya hukumu kɔnɔna na donc an b'a fɔ Sogɛl ɲɛna ni silamɛ ɲuman don ni fasoden ɲuman don n'a bɛ Mali sumali de nɔfɛ a ka bɔ a ka Umaru labila Umaru tɛ cɛ bolo tɛ muso bolo a bɛ Sogɛl de bolo n'ale ko bi k'ale jɛra Umaru tɛ si yen bi n'ale ko k'ale jɛra Umaru tɛ si yen bi an bɛ kuma en tant que furumuso an bɛ kuma en tant que denba an bɛ kuma en tant que balimamuso anw den de b'a bolo anw cɛ de b'a bolo anw balimakɛ de b'a bolo Mali tigi de b'a bolo farafinna tigi de b'a bolo donc Sogɛl ka sabali n'i ye muso cɛ minɛ han i ye ko kɛ dɛ n'i ye muso balimakɛ minɛ i ye ko kɛ dɛ n'i ye muso den minɛ i ye ko kɛ galon kan ko n bɛ se ko la mais ala bɛ se ko la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan sew bɛ sew kɔnɔ mais an y'an ta yira setigi masa aramani la an bɛ min Sogɛl fɛ an kana taaju sara kɛ ni Mali kɔnɔ an ka Mali mago tɛ taaju sara bi an mago bɛ Mali basigili de la ni joli bɔnna a caman kɛra Mali kɔnɔ bi ni saya suguya bɛɛ kɛra Mali kɔnɔ bi fɛn bɛɛ suguya kɛra Mali kɔnɔ bi ne bolo ni Sogɛl misi Mali ko la ni hinɛtɔ la Mali ko la vendredi de Sonko ko kɛra samedi nana convocation di Umaru ma ne hakili la o yɛrɛ dɔrɔn kan ka misi ni makari lase Sogɛl ma Sogɛl tun kan ka yɛlɛ nin ko kɔ ka se préfet ma ka nka wɛrɛ la s'a ma donc bɛɛ lajɛlen de don Mali ko in na Umaru y'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ juge tɛ juge la magistrat tɛ magistrat la avocat tɛ avocat la ni min ka problème wulila ni Umaru Maraba m'olu dɛmɛ o sɔrɔdasi tɛ sɔrɔdasi la o polisi tɛ polisi la o tigitigi tɛ Mali kɔnɔna na ni min ka problème wulila ni Umaru Maraba ma wuli k'i dɛmɛ n'a fɔra bi ko Umaru Maraba ko mɔgɔ ma ko Umaru Maraba minɛbaga ye fo juges fo o tigitigiw tiɲɛ na o y'anw jigi tigɛ n'i taara Umaru Maraba ka dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa sɔrɔ sɔrɔdasi dɔ bananen bɛ yen Umaru b'a k'a furakɛ ala n'a kira kama ni min ka droit fɛn na olu de bɛ taa kasi Umaru da la Umaru de b'olu dɛmɛ n'a fɔra o tenitigi kelen n'i ye tenitigi bɛɛ lajɛlen fa kelen na hali n'a ma k'ale Asimi ye mais a y'a ka tenitigi ɲɔgɔnna baden de ye donc an tɛ mɔgɔ la révolté mais an bɛ min fɔ u ka sabali an musow an ni tɔɔrɔlen don parce que u y'a essayer k'u b'an cɛ malo u y'a essayer k'u b'an balimakɛ malo u y'a essayer k'u b'an den malo donc malo man di hɔrɔn na u ka Umaru bila u k'a bila ka bila tuma la an musow an tɛ fɛ ka bɔ dɛ n'i ye wolola sa la i b'a sigi cɛ la minnu b'an ka fɛn kuma ka fɛn fɔ kuma
Umar ye ambo Umar de Mali president ye bi Umar ye datu chama datu Mali on ye de Umar ye datu chama datu an farafina mo ye de donc an de mi fo soge ni assigné ani monsieur le prophète aka sabali mo be se ko la bibi toto mo di se ko kala be kala aka do no ko se do do mi lo ne o ka sabali ki fanga bolu ko sini mi na ta do lu to do ne awon bu teri amu so ate fe ka bo parce que Mali passe mal les mina ame fe Mali ka soin Mali no ko teni na bi Umar Mansan neli made mais Umar ye cheba mi Mali ko na ni Francina ani cheke na ka Umar do to na Umar ye cheba mi Mali ko no chiela mo de kele no ko do Umar ma teni ni le to teni Umar ne to teni re donc ka sabali Mali muso bela dere ka bela ba tatane do Francina muso bela dere ka bela la tane do mais c'est la collaboration to la bi parce que tiambi anda Mali ko de la anda Francina ko de la donc o ka sabali ante kerefe ante wo yofe ni sa ande usara ande unyana an muso an ko ma usara ande nanu usara ku ba an ko la fo ina bola donc ne ko ngu fuñeno ka sabali nta kuma jana parce que kala kuma la mais an ko be ni le fo an mo be an banna ke an che anam di an mo ba la kene mala kene an te wakati janfe an be fe sini binisini ko na lo kabi an bu teli binisini ko na o ka kuma bla banna kuma an ga sira ka fo sogal ka banna ka bele anaka sira ko ka kuma ni te be unyo tra ro ka fo ka ba atim ka bele ka simu ka sira kuma ni siri ma fo ma fa fa ba kele to ba ante fe kele ka wuli mali ko ne ante fe kele ka wuli donc an bu teli ala na tra ka sabali o ka Umar bla Umar ye ko je ba ka me Umar ye parti nyomo di no ye parti kadi Umar ye regroupement politique nyomo di no ye MDP donc on est bel jeni le wulile do Mali kono ani Mali koka farajela bola farafina bola pour que ka nyini anga autorité o fait ou ka Umar bla ni ko la ba ko u ke keleye ko ko lo kulu jele ne be bifo ka do dakele fe ka bo dakele fe kana ni kele sanuma isidi ka ko ko utai Umar ko yi ante se ka fo kambe do o kuma na amo o jamafu ka do ke fene la nyini munu kera kenenka ala ka la nyini munu sabati ala ka la nyini munu sabati ala ka Umar ni mamboni jamfa kono clé fly na be ka di am donc o temenen ko kaboye mba yira ka fo sababu mi ya to Umar minena anya yira ka sabati ya ka fo ko jamfa min do anda tin do la ka denye fo parce que bela jelen be dodo ala mais ti ku ni kene ka an kuma kan ke kele ka nyini asmi fe mi ye président de la transition ka nyini sore na ka gouvernement fe u ye wale mi ke aye malien kusu toro aye frafina don kusu toro aye fragela don kusu toro parce que hali frasi ou député do bora ka témoignage ke ka fo o ka wanyini Mali autorité ko ko ka Umar Mangobla parce que mo mindo ne date na se o maka fo o témoignage ke parce que parti kelete ango go badiya kene ango sindiya kene ango kele ya kene nango ngamel do Umar ka fo tawla ka fo avec parti ko yo o kuma bora ko le ba ko reda ka fo Umar ye mi o ya animisi wasa donc an date so maka fo kambe se do ka fo ani che awre ye ani che aka sindiya kono ani che aka badiyala ani che aka chetrila min kera kenenka ka lawa dem sonu ka la yinina olu ye yatimodi olu ye dem sonu ye olu ye fritalobi olu ye la yini min ke ko ka Umar bla ina di makari kama aka alaina alaka uka do umma donc o temene ko ka boye me anyini kono ba ko alaka klin mandam ni wuli ka jo mi fleni Mali fantani nani kono nana ni wuli ka jo no na bokaki kono ba parti sadi olu ye labɛn min kɛ k'u fo ni lajɛ da parce que u y'a kɛ hakilina min kɔnɔna la bɛn ni keleya ni sinjiya don u m'a fɔ parti ko
mais ni kene sabatile ta o fana ni foli kaka ko o foli duma parce que ya ni ka fo umari yankade bela jele ka fara ɲɔgɔn kan cɛ kana bɔ muso la denmisɛnnin kana bɔ mɔgɔkɔrɔba la diinɛ ɲɛmɔgɔ kana bɔ mɔgɔ tɔw la bɛɛ lajɛlen ka kan bɛɛ lajɛlen fana y'o témoigner ya bon k'a ɲini ala fɛ a ka sabali di an ka autorités ma u ka Umar bila minnu y'a fɔ miɲankakan na minnu y'a fɔ filakan na minnu y'a fɔ kan wɛrɛ la musow minnu y'a jira k'a fɔ u tɛ dumuni kɛ ni Umar ma bila vraiment an ka foli ni talo a bɛ bɛɛ lajɛlen an ka maire lakaw u nana u y'u ka témoignage kɛ vraiment ani conseil foli ka di bɛɛ ma ni da ma se min tɔgɔ ma bon gendarmerie ɲɛ finitigilakaw fɔ gendarme ni polisiw ni garde n da ser'olu ma ka sɔrɔ k'an ka donsow faraka ni ɲinana min kɔ tugu tɛ k'o hakɛto ɲini kɛ jama fɛ parce que ni ɲɔgɔn jama sanuman a bɛ somɔgɔ samabɔ an natɔ surɔ ani Umar kumana ka yira la ka fɔ aw ka hakili latigɛ a tɛ a dungɔ bolo kan mais baasi tɛ a nin na ko k'a ka foli di kɔlɔnjɛba ka bɛɛ lajɛlen aw ye cɛsiri min kɛ k'a fɔ meeting nin ka organiser pour que k'a le dɛmɛ pour que k'a laɲiniw kɛ pour que ka dugawu kɛ bon a bɛ janfa min kɔnɔ a ka bɔ janfa in kɔnɔ ko ala k'a to a kɔnɔ ala k'a to ani an bɛɛ lajɛlen kɔnɔ aw ni ce aw ka kɛta la. N tɛ se ka bɔ kuma la parce que mɔgɔw mɛnna sigilen mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yan musow bɛ yan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini aw fɛ an ye laɲini min kɛ an ye dugawu minnu kɛ ala ka dugawu minnu sabati an tɛna témoignage fara aw ta in kan aw ye fɛn fɛn fɔ a bɛ wasa kɛ n'an ko an bɛ dɔ fara kan an bɛ kuma kɛ n'an ko an bɛ dɔ fara kan an bɛ kuma kɛ k'a yira aw la k'a fɔ aw bɛ labɛn min na kuma dɔ fɔra yan ni Umar ma bila an t'a bila o ye an bamakɔkaw fana kumakan ye parce que an ka ɲɛmɔgɔ don ni Umar ma bila an t'a bila mais ala ka hakili ɲuman da an ma an kana yɛlɛ sitanɛ terrain kan an kana fɔ an bɛ marche kɛ ka ko wɛrɛ kɛ an kana fɔ an bɛ jamana sɔrɔ fɛnw kari an kana fɔ an bɛ don da wɛrɛ fɛ an ka taa an taabolo in fɛ ni ala sɔnna ma ala b'a sago d'an ma. ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw jɛkulu dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Mali Hamiko olu ye kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ ni u ye olu yɛrɛ fɛlata camancɛ fanga ta cogoya la ka se ka o da malidenw ani diɲɛma tulo kan Mali Hamiko jɛkulu maaw u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi hakilina ni laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye olu b'a fɛ min ye camancɛ fanga ye dɔ ka se ka fara a kan ka sabu kɛ u ko olu hakilinaw na min ye camancɛ fanga tigilamaw ye u ye baara min daminɛ baara in a bɛ maa ɲɛfa wa baara in bɛna kɛ sababu ye ka se ka Mali kura yɛrɛ jɔ ka sabu kɛ n'i ye yuruguyurugu kɛlɛli ta k'o lajɛ n'i ye ɲaŋinibaliya ta k'o lajɛ n'i ye lakanabaliya k'o ta k'o lajɛ finitigilakaw u ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ n'i y'o ta ka hakilina ninnu k'u sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ Mali Hamiko jɛkulu maaw ko olu kɔni b'a ɲini malidenw fɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'an jija camancɛ fanga in ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ u ka kɔrɔfɔw la u ko ni camancɛ fanga in kɛra lafiya la a bɛ kɛ sababu ye Mali kura bɛ jɔ hakilisigi ni basigi la wa malidenw fana nimisi na wasa o waleya ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ ko Mali ka hɛrɛ ani Mali ka nafa ko a bɛ sɔrɔ o waleyaw de la an ye ɲinini dɔ kɛ jɛkulu ka ko kan n'o ye Mali Hamiko maaw ye u ye min fɔ camancɛ fanga koɲɛw la an ka jango lamɛn. Transition min b'an kunna ni an k'an ka jɔ k'a dɛmɛ ou bien an m'an ka jɔ k'a dɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kan k'o dɔn ne badenw Faransi bɛ yan san 9 tile 9 tɛ kalo 9 tɛ dɔgɔkun 9 tɛ anw de ye Faransi wele a kana an dɛmɛ i n'a fɔ guerre mondiale la u ye an ka mɔgɔkɔrɔw ta ka taa olu taara u dɛmɛ k'u bɔ Aliman bolo cogo min na anw hakili la ko Faransi bɛna kɛ juru ɲuman saraba ye ka d'a kan an ka mɔgɔkɔrɔ tɛmɛnenw olu ye Faransi ta ka Faransi da u kɔ la ka don Faransi ni Benin cɛ ka jamana in wuli k'a jɔ o africain joli su di Faransi dugukolo jukɔrɔ minnu tora guerre mondiale fɔlɔ ni guerre mondiale filanan na mais anw fɛ ko jamana in ni gɛlɛya ye an sɔrɔ a ka ca Ala fɛ n'an ye an jigi sɛmɛw la an ye u bɔnbɔn kunungo cogo min na bi u fana bɛna an ta ten mais an y'a ye k'a fɔ ko Faransi kɛra bɔnbɔnba kɔkin ye an bɛɛma minnu y'a bɔnbɔn kunungo k'a da u kɔ la Faransi ye olu kɔkin bi ni o y'anw ye san 9 yanni Faransi kana dugu minnu ma ci dugu minnu ma jeni yɔrɔ minnu ma minɛ fo ka n'a laban Segu bakɔfɛla la
i b'i to Segu dugu kɔnɔ ka u ka wajulu kɛ k'anw mɛn ba kɔfɛ Segu ba kɔfɛla ni Segu cɛ a ba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bonya ye 1,500 m. Donc ni ala y'a kɛ k'a fɔ jamanadenw ko u bɛna jamana ta u tɛgɛ la u bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ se ka jamana in bɔ o degun kɔnɔ jamanadenw na n'u ka danaya dɔ faama dɔ kan k'a jira k'a fɔ nin de bɛ se ka an bɔ gɛlɛya in kɔnɔ o ta nana juguya bɛɛ ye jamanadenw wulila k'u jɔ k'a fɔ hali bi an kana fari faga Maliko la Mali de don an k'a ɲini Mali ka bɔ o nana bange transition na min bɛ a la n'a bi ka anw sago kɛ maliden hakika n'a yɛrɛwolo n'a danbetigi n'a hɔrɔn bɛɛ bi ka bɛɛ sago kɛ ni o ye minnu kɛn bɛ ka an mara cogo cɛjugu la ka na an ka jamana kɔnɔ duguw bi ci u ɲɛna mɔgɔw bi faga u ɲɛna ni o ti ka foyi jira an na fo n'a kɛra ka nkalon basiri k'a d'a ma ka sɛ pentiri k'a d'a ma ko Makan kɔnɔ don a fana b'a minɛ k'o ye Makan kɔnɔ ye ni mɔgɔ nana sɔrɔ ka an bɔ o kɔnɔ bi ni o ye colonel Asimi Goïta a n'a ka premier ministre Choguel Kokala Maïga c'est-à-dire ni maliyɛn bi ko faamu bilahi an m'an ka sɔn olu ka tila an na o de la an ye k'a bila Mali tilebi la maliyɛn bɛɛ bɛnnen bɛ ninnu kan k'a fɔ ninnu ka to transition na san 3 so a san 4 mais Mali crise bɛɛ Mali problème bɛɛ bi yɔrɔ jumɛn a bɛɛ bi Bamakɔ yan o de la wajibi don an ko an bɛna an ka kuma a ka faamu fɛn jumɛn bi Bamakɔ yan bi Mali solution tɛ ka ɲini Bamakɔ ne y'a ye ni bi Mali dugu o dugu la i b'a sɔrɔ Mali solution bɛ ka ɲini mais problème jumɛn bɛ Bamakɔ yan bi débat de politique o de y'u ka solution ye télé privé la réseaux sociaux kan radio FM na fɛn bɛɛ ka mɔgɔw wuli ka taa ɲɔgɔn sɔsɔ a fɔ an ma tɛmɛ débat politique ma an di solution ɲini san 9 an bɛ ka fɛn kelen min an bɛ kɛlɛ kelen min na mɔgɔw bɛɛ ka jeni duguw bɛɛ ka ci sɛnɛ tɛ se ka kɛ bilen malow bɛ jeni o fɛn kelen min na a fɔ anw ma tɛmɛ débat politique ma mais fɛn o fɛn bɛ yan n'i taara Mali fan o fan i ti débat politique sɔrɔ yen ka taa ni ta ka na ka ni ta ka na nin bɛ Choguel lagosi nin bɛ Choguel défend c'est-à-dire a ti Mali fasi ni Bamakɔ tɛ yan donc débat politique nin ti Mali jɔli nin kɔrɔ ye ka an yɛrɛ ɲini an sɛbɛko kɔ quoi nin ye crise daminɛ kuma baaraw de ye mais a ye an kamana gan kodɔn min bɛ maliyɛn na faamuya min bɛ maliyɛn na ka n'a ye hali bi ko Bamakɔ kɔnɔ yan débat politique de bɛ organiser réseaux sociaux ka télé kan sɛbɛko foyi t'u la bɔ Mali tɔ bɛ ka minɛ ka taa fɛ donc maliyɛnw an k'an miiri n'a sɔrɔ an bɛ waati min na ni débat politique in de solution ye Mali la donc ni hali bi nin y'a ye ka ɲagaɲaga bila an sen kɔrɔ k'an yɛrɛ dama bila kɛlɛ la pour que tubabuw ka affaire min bɛ u bɛ se ka kɛ anw bolo n ko an bɛna fɔ ye an tɛmɛna o waati kan a ye débat politique ninnu a y'a jɔ a ka solution ɲini ɲinɛ an bɛ san 100 kɛ aw bɛ san 100 kɛ débat politique la débat politique bannen kɔfɛ fɛn fɛn fɔ i ka kuma jara a nɔ bɛ min jamana kɔnɔ a ye point kelen jira ko a ka débat politique ninnu k'u y'a dilan n'a ma kɛ ka jamana kɔnɔden fitinɛ ka bila ɲɔgɔn na ka jamana kɔnɔden dusu kasi ka bila ka transition na ka jamana kɔnɔden ka nkalon tigɛ yɛrɛ ala cɛ cɛkɔrɔba b'a dɔn k'i bɛ ka nkalon tigɛ i bɛ t'i sigi a maloya t'i la a sanfɛ t'i la ka kuma bɛɛ ba yɛlɛma mais e tɛ tɛnɛ kan e bolo ko yan dɔrɔn de ye Mali ye o de kɛra problème ba ye a kɛra mɔgɔ caman kɔnɔ ko yan da de ye Mali ye o de kɛ Kidali ye yɔrɔ fitinin Kidali de problème fɛ ka Mali bɛɛ labɔli a fɔ an m'an ka débat politique nin jɔ an k'an ɲɛsin solution ma sa kuma jumɛn solution bɛna sɔrɔ ka Mali bɔ nin na ne fɛ maa o maa ka kiku tuma min na ka François Hollande to fanga na ni terrorisme ye Faransi gosi Faransi politique maa bɛɛ politique bila ka Faransi ɲini mais ne hakili la anw ka politique mɔgɔw ka exemple ta yɔrɔ ye Faransi ye u dalen bɛ Faransi la ka tɛmɛ Ala kan anw bolo ka exemple ta yɔrɔ ye mais tuma min na terrorisme ye Faransi gosi ka François Hollande to terrain kɔnɔ n'u nana labɔ ka taa n'a ye Faransi bɛɛ jɛra k'a bolo di ɲɔgɔn ma ko ka Faransi ka sécurité ko ɲɛɲini ni ɲɔgɔnna kana kɛ Faransi mais anw ka politique mɔgɔw bɛ mun na karisa ka ɲi karisa man ɲi donc olu bolo den wɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ ni olu tɛ tiɲɛ yɛrɛ la waati dɔ sera sa an k'a jira anw maliyɛnw k'a jira ko politique mɔgɔw b'i ka jɔ min kɛ an na a sera dabila ye n'i y'a fɛn o fɛn la n'i ma double nationalité sɔrɔ min bolo est ce que o denw bɛ kalan yan o musow bɛ furakɛ yan wa u yɛrɛ bɛ furakɛ yan wa n'a gana taayɔrɔ b'u bɛɛ la anw minnu bɛ an bɛ taa min donc o de la n ko Mali problème a fɔlɔ n'a bi yɔrɔ la bi Mali crise n'a bi yɔrɔ la bi yɔrɔ fila tɛ yan an b'a ɲini radio tigiw fɛ ani télé tigiw fɛ ani réseaux sociaux tigiw fɛ ko dɔ kɛra débat politique la ko quand même Mali crise daminɛ o bɛ débat politique la fo ka n'a bila k'a ma foyi dilan ko a résultat kɛra zéro donc k'u k'a jɔ an ka solution ɲini Mali bɛ se ka bɔ cogo min na o ye point fɔlɔ ye a filanan diinɛmɔgɔw ko ni setana ko maa o maa ko o ye ale jugu ye a ye da la k'o ye ala teri ye anw se k'aw sɔn man di mɔgɔ ye dɛ an da man di mɔgɔ la yɛrɛ an t'o dugu mais n'i y'a ta k'a lajɛ tuma min na maliyɛn bɛɛ y'a dɔn ko problème fila tɛ Mali la ni Faransi tɛ o man ka dugu yɛrɛ maliyɛn denɲuman bɛɛ bɛ o dɔn i ye chauffeur ta ka bila i ka mobili la mobili bɛnn'a bolo siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 voyage o voyage mobili bɛɛ bolo a fɛ t'a bila ka chauffeur wɛrɛ ɲini ou bien ni mobili to o chauffeur kelen de bolo ou bien i ka mobili di mécanicien ma k'a k'a dilan
mobile ye kalo 7 nga ka garage ko na madla kalo konondo ikanga to abolo bilewa ne ba yinga kanga to abolo bilewa afo emma mbenen se wora ni ka do ma voilà donc français puissance do di boloka français be san konondo kami français na ni do ma fara ka fo ma boala mebi jamana desebe do wula kujo kuni bla u ka tabalika ka fo aw mi demembaga wara nyini anyere la ko mi demembaga wara nyini anyere la ni oye asimu ni sogale ka fo malika deme ne bolo jamana denyima menga ngulu la bushi donc on be ko fle ko lu français ka bara do de la affaire vraiment ko bisina on mi fe da mi fo ante otugo o de la on ye danga ta ko wolo flandi che wo che be ko ina ikira mawo ma bi boni yere ibi tla ka furundo ibi tla ki yere ne wolo flana de binake anye woro de ke a wolo flana binake obi ka kunjela ni mi ngorana ati dugo malaysia donc ami fe da mi fo yi c'est-à-dire ami yoro la anga tradition ni deme français de ko shogal mbay chetana mana fo ko mami mbay o de ala tirli français mana fo ko mo mi mbay o de jamana jola donc on mako be en façon là on mako bi mali la pour la mushiti mali région tola pour la mbebia ami fe aw ka fara transition ka kuma nunu sera dabla anga barake pour que mali bi ko mi kono aka bo kono na jama ne ngani ay mali ko ne ngani ay transition ko ne ngani ay jelo wala halaya an jenu an le mali le panga blanc kuna mali ko te ka ta an jenu ko ye jeni ni tege fula de senga ka mali tiento na amna fo yele ka so tiento bon ne de tina so ma mali ko ble ne tege ti dan senga bon français ko mo lo tege ti do senga wa an jenu a si tege na do senga ble ameli ka nyeni wa ba nyaso an na ba mo ko transition soutenue an transition soutenue fasta aba français quand sera français Emmanuel Macron amba ke dalala bi musorobani che amba ke dalala atese ka foi ke condition en go tradition en go vivre frugal en go vivre assimi est jeune comme nous wa ba fo assimi abe sara me ambe tuni wa e frugal musiki ba tega be nyongolo wa kele tuche anga dirigeant kolo munu bita français ka tu nyongiri Macron aba fo o Macron kele non na frugal o be yere o be sra il va pas derrière bon mon bene kona ka foye en jeune en détail mali notre programme nous ta kere we mali blawe chamanke we a blawe mais on ne va pas pour que ka poser ka tanya on est sérieux bon ati dani made tanga ne binina mali bi jeune de bolo wa mitali mali nyafe moi je pas besoin de la France a kadne ke maworo ne be poya ka ta sebu wa kleni ke mabduru o tanine kai wa woro tanine bon en fait be frère en taille mali mali yantadi wa fana be noro mali na wa mitani mali nyafe wa mali kele be ban kele te flani tongono chebi atu jesini mo la ngolo munu ba ko duro amu be de maske wa u bebe wole boje ninga aba fasimi aka daga snogo aba fo shogale aka daga snogo mali kele aka to ma on tem sonu bisaka ke to robo ani chako barla arajo nyetaga yo aunana jama be se wara ne mana atinyana bo ne mana anna mana atinyana bo aunana arajo nyetaga nana aunale jama be se wara no mana ne mana atinyana bo aunana ambalmao chamache fanga konnala wasablo norabla namba wele ko CNT Abubakar Sidiki Fomba ote madugulenye minye walyawe jamana yere marali ta chugala sidaw ka konyaw ale ni chamache fanga be la halamina bi aye kunafonya di kasangani o walyawe ale yere felatala minye malidonye angana farafara anga nyongo famia ale ni chamache fanga be mamun bolobi anga dana dawka ubena useko bela jelenke mimi saka ke sababu chamache fanga nkata fale nyumala malikura akajo malikura mbeke sababu malden bela jelimba fo tari Abubakar Sidiki Fomba ye min fo chamache fanga ta chugoya ale ni sidaw ka kunyawla shiraw anga jangula me sidaw ka kuma min fo il faut que anga fo mo ka fama muli fora u ka sigi ka fo kononana ya yira ka fo ko mali autorité ku ye lettre kelengere ni chuma lettre min kono no kuma ko yani le 31 janvier che ko wina fefe kanga ke election ko buna kuna wina o kiwara di uma ko kera ko kuna foni fene ko gouvernement et organe unique loi électorale organe unique ku yo adopté wa avant tabalika fene effectivement CNT tabalika anana yinno loi électorale be ambulu yinno donc o de fora
Mali autorité o de kuma fɔ mais ni maa mun bɛ ka kuma nangarabaya fɔ i b'a fɔ ko k'a ko a bɛ calendrier d'u ma ko yanni 31 janvier cɛ mais il faut que an ka nɛn don na mɔgɔw ka nin faamuya kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ka nin faamuya ni kuma min fɔlen filɛ nin Asimi Tura ka kumakan de kɔ n'i ye jateminɛ kɛ a k'u ma ko assise nationale kan b'o de kɛ assise nationale bɛ daminɛ le 11 a bɛ ban au plus tard le 31 décembre assise nationale mana ban a gafe bɛɛ bɛ di commission d'organisation ani panel mɔgɔw kalo kelen fɛnɛ b'olu bolo kuma fɔra ko fɔra assise kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen fɛtɛ k'o da maliyɛnw kulo kan donc olu b'u ka rapport di kalo kelen kɔnɔ donc olu ka rapport résolution de bɛ kuma ni élection wagati donc gouvernement tɛna élection wagati gouvernement tora ka kumakan de kɔ u y'o kelen de yir'u la dɔwɛrɛ tɛ yen élection kɔni an tɛna date di maliyɛnw de b'u ka wagati fɔ o wagati de bɛ assise nationale kɔnɔ o assise nationale kalo kelen kɔnɔ assise nationale organisation ni o panel a commission d'organisation ni panel des personnels olu bɛ baara kɛ kuma fɔra k'a kɛ gafe ye o gafe ni o rapport bɛɛ bɛ kalan kalo kelen kɔnɔ k'o ban n'u kɛra u bɛ t'o document di gouvernement ma gouvernement b'o document de ta o don ba la k'o ɲɛfɔ CEDEAO ye donc kuma la surunyana kuma min fɔr'u ɲɛna an ye sigikafɔ min boloda o kuma kelen min fɔr'u ɲɛna o de bɛ senna o baara de bɛ ban pewu ka bɛn au plus tard 31 janvier ma lettre a esprit de ye nin ye donc o kɔrɔ tɛ k'a taara i ɲɔngiri ko n bɛna don dɔw d'aw ma dɛ k'aw ka sanction kɔnɔna la maintenant i bɛna ye fɛnɛ le fait que CEDEAO ko a ka kuma kɔnɔna na ko gouvernement y'u informé organe unique kan ko a bɛ CNT ka tableau kan o fɛnɛ ye kuma kɔrɔma de o kɔrɔ ye mun ye o ye ka CEDEAO yɛrɛ kɔ da dɛnɛ dɔ la parce que CEDEAO ka article a ka protocole additionnel article D a k'o kɔnɔ ko yɛlɛma o yɛlɛma n'o kan ka don élection ko bunakun na o man ka kɛ kalo 6 kɔnɔna na ka se élection ma ɔ an dun bɛ k'an ka ni yɛlɛma kɛ ka sɔrɔ an ma date fɔ donc b'a yira k'a fɔ déjà u b'a dɔn ko n'a ma ɲa ko baara bɛ kɛ élection date tɛ se ka fɔ yanni kalo 6 yɛrɛ cɛ k'an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ élection yɛrɛ kɛ yanni kalo 6 cɛ u b'olu ka sariya kɔ u kɔ dara jɛnɛ na fɛnɛ parce que CEDEAO yɛrɛ ka article 3 protocole additionnel u ko n'aw bɛna élection organisée minɛ minnu kan fɛn minnu kan kan élection baara kɛ ko soit o ka kɛ organe indépendant ye ou bien o ka kɛ organe neutre ye Mali dun ye organe unique bɛɛ bɛ i yɛrɛ ye o de la donc u y'a sɛbɛn o article 3 kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko institution mun chargelen bɛ élection na k'a kan ka kɛ institution indépendant de ye mun b'a yɛrɛ ma ou bien neutre ko walasa mɔgɔ bɛ yen n'olu bɛ élection ko bunakun fɔ olu ka se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ ni dun ye jateminɛ kɛ i ma maa si ye Mali kɔnɔ min b'a f'i ɲɛna ko organe unique ko n'a kɛra k'a tɛna ni bɛn ye i ma maa si ye min b'a f'i ɲɛna ko organe unique ko nafa t'a la parti bɛɛ bɛnn'a kan o kɔrɔ ye mun ye n'i bɛ fɛ élection basigi ka kɛ n'i fɛ mankan kana kɛ élection na i bɛ taa o organe unique de la mɔgɔ caman banna organe unique la ko parce que ko délai k'a kɛ wagati ka jan alors que CEDEAO ma kɛ wagati ko fɔ a ko de n'aw bɛ élection kɛ a y'a kɛ minɛ na minɛ minnu ye minɛ indépendant ye ou bien neutre o CEDEAO kelen kɛra k'a fɔ ko ou bien n'aw bɛna yɛlɛma don a la tuguni ko concertation nationale appropriée o ka kɛ jamanadenw fɛ n'o dun fɛnɛ don an y'o concertation nationale fɛnɛ de kɛ fɔlɔ tableau rond dɔ la ka bɛɛ wele maa min taara la a bɛ maa 990 kɔ bɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la ka bɛn organe unique kan donc o y'o laɲini min fɛnɛ kɛ o fɛnɛ kɛra donc ni nana nin bɛɛ jateminɛ CEDEAO k'a fɔ k'a bɛ sanction ta i b'a ye kuma tɔ k'a jɛ don u tun bɛ se ka min fɔ u ye nin de pour que a ka kuma tɔ faamuya CEDEAO bɛ ka baara kɛ ni minɛ o minɛ n'i bi i bɛ CEDEAO yɛrɛ ka minɛ bila pewu an bɛna Mali yɛrɛ ka loi électorale la i b'a dɔn ko hali n'anw k'an bɛ élection kɛ le 27 février an tɛ se k'a kɛ i b'a dɔn o ye kun min ye anw bɛ se ka élection kɛ ni minɛ mun ye bi diyagoya ye ni constitution ma falen cour constitutionnelle ale bɛ participer élection organisée la alors que sariyaw y'a jira k'a fɔ tant que kalo 6 ka kɔn ni minɛ bɛɛ tɛ cour constitutionnelle bolo o tɛ se ka élection kɛ donc juridiquement c'est impossible wa jamanadenw fɛnɛ olu ma jɛn ni a ye mais CEDEAO ka kuma in kɔnɔ volet sécuritaire la u nana k'a ye ko nin wagati in na ko farafinna woroduguyanfan ko a lakana ko k'a lanɔgɔra kosɛbɛ k'a détérioré attaque min kɛra Burkina min kɛra Niger mun kɛra Mali la ani mun kɛra Nigeria ko y'a lanɔgɔ kosɛbɛ ko donc ko o attaque minnu kɛra n'a situation sécuritaire tiɲɛna ko u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini o la k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma k'o kɛ e yɛrɛ da ko situation sécuritaire k'a lanɔgɔ o kumana n'a lanɔgɔra mɔgɔ bɛ se ka taa élection kɛ o insécurité kɔnɔ cogo jumɛn donc i bɛna ye k'a fɔ hali olu yɛrɛ ka gafew kɔnɔ u bɛ to k'u yɛrɛ sɔsɔ o ko la parce que même hali terrorisme pour que k'a kɛlɛ u tun bɛnna fɛn dɔ kan ko le plan d'action 2020-2024 walasa ka terrorisme kɛlɛ bɛɛ yɛrɛ min ka wari sara o la u kɛra k'a fɔ hali u ka kuma kɔnɔna na
ko volontaire minnu m'u ka wari sara k'u lajɛ k'u ka wariw sara o kɔrɔ ye ko hali terrorisme kɛlɛ olu yɛrɛ pɛrɛlen tɛ fɔlɔ parce que u yɛrɛ plan min sigi sen kan n'o musaka ko bɛ sen na o ma ɲɛnabɔ aw bɛ jɔnni bila ka taa élection ko la mais mun jara kuma in bɛɛ la politimɔgɔw bɛ kuma pɛrɛn-pɛrɛn minnu na k'an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan tiɲɛ na CEDEAO a m'u jate ni zen CEDEAO ka tɛmɛlen na a tun y'a fɔ a ka résolution kɔnɔ ko politique ko mankan bɛ Mali la mais ni zen a da ma s'o ma o kɔrɔ ye ko minnu bɛ mankan na politique ko la ko CEDEAO a ka nin kuma y'a jira ko politique ko mankan tɛ Mali la mais min bɛ yen dɔrɔn o ye olu yɛrɛ CEDEAO olu bɛ k'a fɔ Mali ka élection kɛ février la mais o fana problème ye mun ye le Mali est un pays souverain Mali ni élection bɛ kɛ Maliens de b'u ka élection sécurité wa a bɛ bɔ Mali autorités de fana da ka CEDEAO wele kan na an dɛmɛ tant que olu m'u wele u tɛ se ka na hali u yɛrɛ ma donc ni Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya de ye a ka élection kɛ aw bɛ se ka élection jagoya o jamana kelen kan cogo jumɛn élection tɛ jagoya olu tɛna na sécuriser Mali place la olu tɛna na élection kɛ Mali place wa kuma dɔ fana ye tali kɛ ko à présent halisa u bɛ yɔrɔ min ko société privée ko kuma min bɛ sen na ko o fana bɛna kɛ gɛlɛyaba ye farafinna woroduguyanfan kɔnɔ donc halisa olu bɛ Faransi ka allégation Faransi ka nkalon dilannen kɔnɔna na parce que a fɔra bɛɛ y'a fɔ diɲɛ bɛɛ la u ko Wagner de bɛ na donc sisan o Wagner ko kɛra nkalon ye olu bɛ ka na toujours k'a fɔra ko société privée dɔw bɛ na mais société privée tɛ ka baara kɛ MINUSMA kɔnɔna na MINUSMA mɔgɔ min bɛ na o mercenaires b'u kɔnɔ o tɛ société privée dɔw ya les mercenaires c'est des privés mais u b'o ko kuma de sama halisa k'o bɛna kɛ gɛlɛya dɔ ye farafinna woroduguyanfan na donc i bɛna ye ninnu bɛ Faransi ka baara de u bɛ ka Faransi ka kuma de fɔ u bɛ k'o de sama ka taa baara kɛ ni o ye Mali y'a yir'u la k'a fɔ société Wagner ko tɛ tiɲɛ donc sisan u bɔra Wagner kɔ mɔgɔ bɛ ka ko société privée donc olu ka miirina u y'o kuma fɛnɛ fɔ ko kɔnɔ ko fɛnɛ jɔrɔ b'u la donc sisan olu kɔni u bɛ fɛ ka boli e bɛ fɛ boli ni farisiyɛn o fila ta ɲɔgɔn fɛ e ko ka élection kɛ e ko sécurité tɛ yen e ko Mali bɛna ko société privée bɛna ko fɛnɛ ye i kɔnɔna fili yɔrɔ dɔ ye donc tu vois que entre les deux ça va mais a mana kɛ cogo cogo Mali ka kunnadiya de ye nin mais n bɛ n profiter k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna sariya juridique sariya fosi tɛ CEDEAO bolo k'a bɛ se ka sanction financière ta Mali kama o sariya t'u bolo o sariya t'u bolo n'a sariya bɛ ni mɔgɔ b'a sariya dɔn k'a sariya kisɛ fɔ an k'a mɛn sariya min bɛ CEDEAO autoriser k'a bɛ mɔgɔw bali k'a bɛ BCEAO datugu ou bien a bɛ se ka sanction financière dɔ ta an kama a tɛ se o sariya foyi t'u bolo donc nin ko ye mun ye an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw fana ka CEDEAO dɛmɛ a ka bɔ maloya kɔnɔ u y'u yɛrɛ bila maloya minɛn dɔ de kɔnɔ min n'olu yɛrɛ dalakanw de bɛ ka segin u ma don o don olu de ko an ka jamana kelen in kɔnɔ Mali la yan san 2018 ko an kana taa kalafili foyi la bilen ko ni an ma réforme électorale kɛ fo yɛlɛma ka don ko la ni transition nana fɔ k'a tɛna se ka taa ko ni yɛlɛma ma don la yala transition y'olu ka wale de fɔ wa transition m'olu ka wale de u ye laɲini o laɲini kɛ transition bɛ ka baara kɛ ni o laɲini de bon e yɛrɛ ka laɲini e ko baara kana kɛ n'o ye an bɛ ɲɔgɔn faamuya o la cogo Union européenne u bɛ fɛ ka t'u jigi da minnu kan olu fana ye note technique bɔ ko jamana o jamana ni coup d'état cɛyara jamana ko u ka élection précipitée k'u k'a dabila jamana kɔnɔ ko parce que kunu nana élection précipitée coup d'état kɛra parce que maa minnu ye marakojuguya kɛ maa minnu ye jamana ka nafolo suɲɛ ko nafolo suɲɛna kelenw de bɛ tila ka segin ka na fanga la ko donc ko n'o kɛra ko coup d'état wɛrɛ bɛ na tuguni donc an ka élection kɛ an ka élection kɛ ne hakili la élection bɛ ja maliyɛnw de ye k'a kɛ élection bɛ maliyɛnw de lafiya mais n'i ye Mali lajɛ bi maliyɛn tila bɛɛ bɛnnen don a kan ko élection ko k'an ka taa organe unique la olu dun ka sariya fana de b'a ko ni majorité bɛnn'a kan majorité dun fana de bɛnn'a kan i bɛ jateminɛ kɛ parti minnu bɛ k'a fɔ ko an ka taa élection na n'i ye Mali parti jateminɛ parti 230 de bɛ Mali la mais parti joli de bɛ k'a fɔ ko an ka taa élection na n'o kuma fɔra dɔw bɛ na f'i ɲɛna ko parti ba ko parti denni Mali parti ba tɛ Mali la n ka cɛ i dan ye bi u ka an ka élection kɛ o bi e ka kɛ Mali président ye hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ t'i bolo i ka parti la i bɛ kɛ Mali parti ba ye i dan ye i bɛ mɔgɔ dɔ ta k'o kɛ premier ministre ye a b'a ka parti créer o don o dugusɛjɛ a ka kɛ premier ministre ye tile 3 tile 4 a bɛ kɛ parti ba ye Mali parti ba ye dɔrɔn ni min ye fanga sɔrɔ ka balo Mali nafolo la ka u ka ministrew sigi o la mɔgɔw bɛ t'u yɛrɛ feere u ma ka don u ka parti la walasa u bɛ place sɔrɔ o ye parti ba de ye donc o kuma b'a jira k'a fɔ parti ba ni parti misɛnnin ko tɛ yen parce que a tɛ ka kɛ tiɲɛ kan élection tɛ ka kɛ élection ɲuman yɛrɛ san 30 élection ɲuman ma kɛ donc n'an ko k'an bɛ n'o élection kɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ a ka kɛ ni minɛn jɛlen ye o de bɛ jamana lafiya donc an bɛna min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn CEDEAO kɔni diyagoya de u tun bɛ taa nin sira de fɛ mais an bɛ u fo parce que u y'a jira Mali politicien minnu bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na a ye taa élection na a ye taa élection na u ye élection ko kuma kɔni fɔ mais u tun ye kuma ni bɔlɔmani min fɔ ko politique ko mankan bɛ yen u ka résolution fɔlɔ la u da ma s'o ma bilen donc o kɔrɔ ye ko politique mɔgɔw bɛ kule mun na ko politique ko mankan tɛ Mali la donc mun bɛ élection ka kɛ o y'olu yɛrɛ ka nafalan ye mais a mana kɛ cogo cogo n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka CEDEAO mɔgɔw k'u lafaamuya u yɛrɛ ye layidu minnu ta k'u lasegin o kan ka na ni sariyaw ye an ka kuma ɲɔgɔn ɲɛna u bɛ
fili dɔw kɔnɔ u bɛ bɔ kɔnɔ mais CEDEAO in tɛ maa ci ka fɛn dilannen an bɛɛ de ka fɛn dilannen don an minnu y'a dilanna kun min kama an bɛ ɲɛmɔgɔ ninnu dɛmɛ dɔɔni dɔɔni u k'a faamuya parce que n bɛ min kɔni fɔ Mali ko la u k'u farati parce que sisan Mali ta bɛ yen Guinée ta bɛ yen n'u ma jateminɛ kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ k'a ye Mali bɛ ka taa sira min fɛ u ka taa u ka jamanadenw ka miirina sira fɛ sinon ko caman bɛ ka kɛ CEDEAO kɔnɔ o fana man ka kɛ dɛ jamana fila kelen bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka contrat signé u ni ɲɔgɔn cɛ minɛnw bɛ don u ka dugu la u tɛ taxe sara o fana bɛ CEDEAO sariya dɔw kɔnɛ mais u tɛ ka s'o ma mais don n'a nata an da bɛ s'o ma k'olu fana développer parce que n'an bɛ ka taa n'i ko k'i ka ko bɛɛ k'i ti tɛmɛ ko kan i yɛrɛ bɛ dɛngɛni minnu da la o fana bɛ sen donc vraiment ni de ye ne ka explication ye résolution mun tara hakilisigi ko don a tun bɛ maa minnu kɔnɔ ko futinɛ de tun bɛna jigin Mali kɔnɔ bɛɛ y'i yɛrɛ y'a minɛ kɔnɔ mais ne bɛ mun ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ u ka kɛ minnu bɛ ka Faransi yɛrɛ dɛmɛ Mali kɔnɔ u ka kɛ Faransɛ i b'o kɔrɔ dɔn parce que diɲɛ kɔnɔ Faransɛ b'a ka dugu fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan Américain b'a ka dugu fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan anw fana de bɛ ka Faransɛw ladege bi an fana b'an ka Mali fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan u ka Faransɛw ladege u ka k'u ka Mali fɛ ka tɛmɛ diɲɛ dugu bɛɛ kan n'an ye Faransi ladege bi u b'u ka dugu fɛ cogo min an yɛrɛ ka k'an ka dugu fɛ ten u b'a to an t'an ka jamana labila maa tiɲɛ